Chérifula filɛbagaw an bɛ aw fo ka wamina dɔn an y'o de fɔ kari o kari surafana don mana dun an bɛ fasodenw de nin kelen na nin waati na heure mun dira an ma n'i ye karamɔgɔ Ayidara ka montre lajɛ a bɛ bɛn an ma an bɛ karamɔgɔ Ayidara an b'a fo a n'a a ka denbaya fɛn o fɛn sigilen bɛ karamɔgɔ Ayidara kɛrɛfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo bi su in na maaba saba de b'an bolo maa dogolen tɛ maa fɔlɔ o ye jɔn ye o ye professeur ingénieur Diala Konate consultant géologue. Monsieur Diala, vraiment merci beaucoup. Folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Si pukile n bɛ barika da Ala ye ka foli sigi aw ma n weleli nin kɛnɛ kan ka sɔrɔ a latigɛra an tun b'a fɛ a kɛ waati caman mais bi de ta latigɛra Ala fɛ donc n bɛ folikan min ɲɛsin jama bɛɛ ma an bɛna da don kuma babu mun na Ala kana fɛn b'an da mun bɛ se ka sitanɛ wuli mais a ka fɛn b'an da mun bɛ se ka ko faamuyali di mɔgɔw ma parce que ni ko n'i t'a dɔn ni a dɔnbaga wulila kunna n'u ye mun fɔ i ka tɔmɔ ta sɔrɔ mais question minnu u b'u ja ka faamuyali kɛ mun bɛ bɔ ne da a bɛ bɔ n jɛɲɔgɔnw da an b'a ɲini u fɛ u kana siga u ka question poser an b'u ka bila la. Merci beaucoup. Maa filanan o tɛ maa dogolen ye an maa mago mana jɔ ale la waati o waati a bɛ na Djibril Diallo expert géologue Djibril folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. Bokele n bɛ Chérifula lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase yɛrɛ ma tuma caman ni n taara mission na intérieur la dama baarakɛlaw sanu baarakɛlaw ko n k'u ka foli f'i ye i ni ce i ka faso jɔ la i ni jɛɲɔgɔn infré ko parce que aw ka jɛmukan in ko dimanche a tɛ fɔ olu si kɔ donc chaque fois ni n taara u bɛ insister ko n ka foli lase i ma donc n bɛ foli lase e yɛrɛ ma ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ kuma minnu fɔ bi Ala k'a kɛ jamana jɔ kuma ye Ala k'a kɛ kuma minnu nafamaw ye kuma minnu bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ hakilila ɲuman na anw ta ye bilasira ye o folikan ne tun bɛ fɛ ka lase bɛɛ lajɛlen ma. Merci beaucoup Djibril Diallo. maa sabanan o ye docteur Oumar Plia consultant en cycle. Docteur, vraiment merci beaucoup. An yi wele i nana an ka kɛnɛ nin kan folikan jumɛn bolo ka ɲɛsin Chérifula filɛbagaw ma. O de ce a ka weleli la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma n ka foli bɛ Monsieur Dawuda Tarawele a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ Chérifula équipe bɛɛ lajɛlen n ka foli fɔlɔ bɛ aw ye ayiwa n'i ko k'an ka foli kɛ bi an bɛ lajɛlikɛla jama bɛɛ lajɛlen fo n'an wulila fasojɔ kɛnɛ kan an seko ye min ye an bolibaatɔ de bɛ n'o kɛ donc bi su in na je crois que an wulila fasojɔ kɛnɛ kan jamanadenw mago bɛ kibaruya ɲuman ani kodɔn min bɛ nin kɔdi in kɔnɔ faamuyali ko ɲuman jamanadenw mago b'o la an bɛ min dɔn a la an bɛna o fɔ jamanadenw ye su in na. dɔ bɛ ɲininkali kɛ sigi yɛrɛ kɔrɔ ye di. ayiwa sigi ye domaine ye système d'information géographique anw ka baara ɲɛsinnen don baara ɲɛbila baaraw c'est-à-dire ni jamana bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ sisan a bɛ se ka kɛ sojɔ chantier belebeleba dɔ ye o étude de faisabilité ninnu u mago bɛ kunnafoni la min bɛ se k'u dɛmɛ u bɛ se ka décision jɔnjɔn ta ka nin ko in kɛ a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se jamana ma a kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se sigida ma a kɔlɔlɔ min bɛ se fɛn o fɛn n'o bɛ touché ni o projet in ye a kɔlɔlɔ ka a da kɛnɛ kan faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na nɔgɔya la sigi ka baara ye o de an bɛ an ka ci ɲini. Merci beaucoup. Aboubacar Traoré infré Zara tigi folikan. Bokele an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo teliya la i y'a fɔ cogoya min na ni kari sera u b'a fɔ ko dugubila ka fisa ni laadawuli ye bi su in na donc kɛnɛ sigira tuguni min bɛ tali kɛ jamana kunkanko kibaruyaw la donc dɔgɔkun kɔnɔna na an mana kunnafoni min fara ɲɔgɔn kan ka se ka na an sigi ka baro kɛ ka wele bila maaw ma maa hakili juru caninenw u ka se ka na kuma a ko la min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ k'u to u sigiyɔrɔ la cogoya min na. Bokele u b'a fɔ bamanankan na nisɔndiya da ye suruku bilalen wa yaala ye bi su in na an bɛna kuma fɛn min kan sa o ye sanuko kuma ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a kuma kun cayara wagati la nka min y'an ka jamana kuntigi ye a ye sɛbɛn bɔ ka se ka a ko don ba la n'u k'a ma ko promulgation du nouveau code minier ani contenu local yɛrɛ ye fɛn min ye nafa jumɛn de b'a la ka ɲɛsin an ka jamana ma an da bɛna don nin fɛn ninnu la bi su in na ka se ka walawala
min b'a to jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la k'u to sigiyɔrɔ la. Bubakari kɔrɔfɔ ɲɛna an y'o de fɔ a kuma cayalen don donc o de kosɔn an ye maa saba ninnu wele ka na o bɛna o da don a la ka ɲɛfɔli kɛ sisan an b'a daminɛ ni Konate Inch'Allah. voilà professeur tiɲɛna code minier ko nin o ko niveau code minier donc o contenu ani contenu local code minier yɛrɛ o mun yɛrɛ don tɛ. Alhamdulillah nin jaabi nin ɲininkali ka tɛmɛ a diyara kosɛbɛ. n bɛ profiter n'i y'o kɔrɔ fɔ a bɛ mun kɛ maintenant sisan contenu local i fana b'o fana ɲɛfɔli fana kɛ. Inch'Allah. Donc i ka ɲininkali tɛmɛ a diyara kosɛbɛ ka tugu a la code ye mun ye misalila code ye gafe de ye sariya gafe mun n'a bɛ dilan ka ɲɛsin baara cakɛda dɔw ma n bɛ forestry ta fɔ sisan code yali code forestier gafe bɛ yen nɔ mun b'a to forêt bɛ lakana cogo min na de la même façon on a le code des impôts et gafe de don mun bɛ impôt bɛ ko bɛ Mali la cogo min na sagale ko a bɛ fɔ sira min fɛ a kan ka bɔ ni sira min mun kan ka kɛ a b'o sɛmɛntiya o cogoya kelen de la a bɛ fɔ code minier donc o ye gafe de don mun bɛ sariyaw ta ka ɲɛsin dugu jukɔrɔ nafolo bɛ bɔ cogo min na a bɛ ɲini cogo min na a baarakɛlaw bɛ taa sira min fɛ ni a nana a bɛ kɛ dugu min na a kan ka tɛmɛ sira jumɛn fɛ jamana ka mun nafa b'a la sariyaw bɛ latigɛ o cogo la yali yamaruya bɛ d'i ma i ka min dayɛlɛ ten wa ayi taabolo dɔ de b'a la ɲinini bɛ kɛ fɔlɔ bon sisan code kura nana ni mun ye a ye ɲinini sira convention dɔ bɛ yen sisan o ɲɛsinen bɛ ɲinini dɔrɔn ma n'i tilara ɲinini na i bɛ a fɔ ne ye nin sɔrɔ nin hakɛ sɔrɔ nin dugujukɔrɔ nafolo in n bɛ se ka n ka nafolo don a la ka yakubaya donc n bɛ a don a la cogo jumɛn o bɛ kɛ hukumu dɔ de kɔnɔ yali jamana ye mun sɛbɛnfura bila mun bɛ yamaruya ka a bɔ k'a nafa bɔ donc ni i y'o fɔ maintenant i bɛ mun kɛ ko étude de faisabilité k'a yɛrɛ k'a fɔ ni n ka wari don a la n bɛ nin nafa de sɔrɔ a la nin waati hakɛ kɔnɔ donc a bɛ se ka taa san 10 san 20 san 60 ainsi de suite mais a bɛ ɲɛɲini de fɔlɔ exploration cadre kɔnɔ ɲinini kɔnɔna la ni bɛn kɛr'o kan a b'a dan yan ka taa baara kɛ o cogo la bon papier wɛrɛ bɛ di tuguni mun bɛ fɔ sisan o la ko convention d'exploitation bon o de ye fɛn kura donnen code kura in na n'o tɛ a bɛɛ tun bɛ convention kelen de la i y'a faamu donc o de ye code minier ye bakuruba la ni bɛ se ka ɲɛfɔ maintenant contenu local ye mun ye o ye sɛbɛnkura de ye a kuma tun bɛ sen na kabini code de 2012 la a kun tɛmɛna parce que an ka fɔ fana yanni an ka tɛmɛ yɔrɔ kan an filɛ code mun na code yɛlɛmana ko siɲɛ caman mais ne ye baara kɛ mun na an bɛ mun kodɔn n bɛ a dan san 2000 ni san 91 o code nana o code kɔnɔ tiliyala yamaruya tun bɛ minnu bolo n'i ye baara kɛ i mana tɔnɔ bɔ san 5 l'impôt t'i kan san 5 99 nana ka na bila o nɔ la n'i ye baara kɛ san 3 i tɛ l'impôt sara i ka tɔnɔ bɔli la yɛlɛmaba min nana don a la parce que 2012 ta nana san 2012 ni 12 ni san 2012 ni 19 olu si ma yɛlɛma don o taabolo la mais 2023 code kura min nana o de nana don yɛlɛma dɔ la i mana nɔ bɔ dɔrɔn kabini san fɔlɔ i bɛ sagale sara donc sisan de 5 à 0 ans d'exonération il faut payer donc o y'o yɔrɔ ye ka kuma code ka yɛlɛmaba min ni dɔ min bɛ se ka ɲɛsin o ma o y'o ye mais contenu local ye mun ye c'est à dire malidenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo di ni sanubɔ daminɛna ou bien ni dugujukɔrɔ nafolo ka bɛɛ lajɛ n'o daminɛna ka taa maçonw na ka se ingénieurs ma minnu bɛ sojɔ kɛ minnu bɛ sira dilan kɛ minnu bɛ fɛn baara ni a bɛ kɛ min kɔnɔ parce que min y'o de ye a mago bɛ fɛn bɛɛ la ka taa énergie la ka taa mécanique la ka se maçonnerie ma fɛn bɛɛ baara suguya bɛɛ bɛ kɛ min kɔnɔ donc n'i taara tableau dɔ bɛ kɔfɛla la o yirala k'a fɔ bon ni sisan nin baara bɛ yen nɔ janni a 100% ka kɛ kɔfɛmɔgɔw fɛ 80% sigiyɔrɔma 100 o 100 80 o bɛ to maliyɛnw bolo n'u bɛ se k'a kɛ n'a dɔnniya b'u la donc o ye misali ye kelen kan
voilà o de contenu local ye malien ka se ka nafa sɔrɔ ka bɔ minnu baara kɔnɔna la. D'accord, ok, o faamuyara taali ɲɛba dɔ ɲininkaliw caman bɛ yen mun bɛna tingu kan o ɲininkali kelen Jibril bɛɛ fana sigilen bɛ k'i lajɛ e bɛ se ka mun fana fɔ code minier kura ani contenu local. D'accord, n bɛ dɔ fɔ de ka fara professeur ta kan c'est-à-dire code minier ye sariya gafe min bɛ société dɔ yamaruya ka se ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔ sariya kɔnɔna la barisa an ka sariya dɔ bɛ yen a fɔlen dɔ kɔnɔ dugukolo ye jamana de ta ye a sanfɛla n'a dugumala bɛɛ o misali suru ye min ye Bukele ale ka so ni sanu b'a dugukolo jukɔrɔ i ta tɛ n'i b'a bɔ i bɛ se jamana de ma i ni jamana bɛ bɛnkan dɔ k'aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan sɛbɛn o gafe o de a fɔ o de ma code minier c'est-à-dire jamana ni société bɛ bɛn fɛn dɔw kan pour que ka société yamaruya ka ɲinini kɛ fɔlɔ ka tila ka bɔli kɛ tant que o yamaruya t'i bolo tu n'as pas le droit ka jamana dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔ ka sɔrɔ jamana ma yamaruya d'i ma bon o yamaruya ninnu bɛɛ de sɛbɛnnen don gafe min kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko code minier donc k'a daminɛ depuis recherche fo ka taa exploitation na société ka hakɛ ye min ye o b'a kɔnɔ jamana fana ka hakɛ ye min ye o bɛɛ sɛbɛnnen don gafe in kɔnɔna la a bɛɛ fasiyalen don donc c'est pour dire que code minier sariya gafe de don min bɛ se ka société yamaruya ou bien malien yɛrɛ ou bien dunan i tɛ se ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔ ka sɔrɔ i m'o sariya ninnu bato voilà o de ye code minier voilà bon maintenant contenu local ye min ye a y'a fɔ cogo min na mais sani ka contenu local fɔ a ye min fɔ effectivement Mali la an ye code minier je crois 5 sɔrɔ 5 de kɛra code minier fɔlɔ 1970 mais o wagati Mali tun tɛ c'était pas jamana tun tɛ k'a fɔ sanu bɔ jamana don ɲininiw tun bɛ daminɛ de la donc ɲininiw tun ma avancer kosɛbɛ donc ɲininiw sen fɛ mɔgɔ camanw ye baaraw kɛ professeur ninnu yɛrɛ caman k'a la recherchew k'a la Mali sanu bɔ fɔlɔ nana mine fɔlɔ nana ye n'o kɛra Kalana ye 85 donc 85 kɔnɔna la mine fɔlɔ sigilen a nana ye k'a fɔ majɛ caman bɛ an ka sariya gafew kɔnɔ pour que ka se ka société dunanw wele o kana se ka na investir anw fɛ yan donc o sen fɛ 91 code filanan sigira a wagati transition kɔnɔna de tun don ATT de tun bɛ yen a kɛra par ordonnance donc o bɛnna ni siyama min dayɛlɛntɔ la ye o kɛra Mali min belebele fɔlɔ ye professeur yɛrɛ baara kɛ donc o bɛɛ la ɲininiw continue na bon a nana ye k'a fɔ halisa majɛw bɛ sɛbɛn ninnu kɔnɔna na tuguni parce que anw tun mago bɛ ka dunanw wele ka na parce que a se tɛ jamana ye ka wari don recherche la wari recherche filɛ nin ye risque de b'a la pour que i ka recherche kɛ il faut k'i ka miliyariw de don a la il se peut que e ye miliyari min don a la i y'a don ka fɛn min ɲini i t'o sɔrɔ bon o se tɛ jamana ye k'a fɔ k'i bɛ miliyariw ta k'o don recherche la société minnu bɛ se k'o kɛ o ye dunan sociétéw ye n'an b'a fɔ o ma les multinationales a se b'olu de ka wari ta k'a don dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲinini na donc o sen fɛ code minier dilanna pour que i n'a fɔ a ye min fɔ 91 ta exonération tun tɛ yen c'était pour que ka étrangers wele ka na an dɛmɛ ka découvertes kɛ et Dieu merci découverte caman kɛra et malien géologues yɛrɛ baara caman k'a kɔnɔ dont les professeurs ani le docteur Madani Diallo et autres que j'ai peut-être oublié on peut dire que min fɛn fɛn créera maliens yɛrɛ de tun b'a baara la mais ils ont travaillé au ni société étrangère ninnu ye baara kɛ donc code filanan nana sabanan nana se 99 Alpha ka wagati o fana tun ye ka 91 ta corriger 99 code naaninan nana sigi en 2012 donc o fana la halisa majɛw tun b'a kɔnɔ parce que Mali tun bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ kojugu n'i y'a jateminɛ de 85 an nana bɔ mine kelen na bi bi in na an bɛ fɔ mine 15 de la donc ça veut dire que mɔgɔ minnu ye baara kɛ o ye baara caman k'a kɔnɔna la donc o kɛra sababu ye ka multinationales wele ka na ka recherchew kɛ an fɛ yan donc en 2019 code kelen nana sigi pour que 2012 ta in corriger mais o code in kɔnɔna la erreur caman nana y'a kɔnɔ majɛ caman nana y'a kɔnɔ
moi je crois qu'aw yɛrɛ ka plateau kɛ yan ne ni Sori ye émission kɛ yan Sori Tarawele Fermali président n bɛ foli las'a ma anw yɛrɛ nana ka na émission kɛ aw fɛ yan ka yira k'a fɔ kɔdi majɛ caman b'a kɔnɔ a kɔdi tɛ maliyɛnw arrangé a kɔdi taara par ordonnance IBK ka wagati IBK ka kɔdi laban min don a ye min signé bon anw y'a yira k'a fɔ vraiment nin kɔdi an k'a essayer ka nin kɔdi in bɔ yen parce que fɛn caman b'a kɔnɔ ça ne fait pas a tɛ maliyɛnw ka intérêt kɛ o sen fɛ je crois que minnu bɛ yen bi u y'an ka kuma lamɛn an ye proposition caman kɛ k'a fɔ kɔdi ka falen an ka audit fana kɛ audit ye jumɛn ye ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn société fɛn fɛn bɛ yan u bɛ nafa jumɛn lase jamana yɛrɛ ma u bɛ joli di jamana ma je crois que o kuma fana lamɛnna an ka proposition sabanan tun ye ka contenu local fana sigi parce que tant que contenu local ma sigi en réalité maliyɛnw tɛ sanu bɔli nafa sɔrɔ parce que sanu bɔli n'i y'a jateminɛ wari min bɛ taa dépense la o de ka girin min yɛrɛ bɛ sɔrɔ tɔnɔ la ye donc o dépense in kɔnɔna la fo ka société maliyɛnw de créer c'est-à-dire la société locale maliyɛn société wɛrɛ marché ka di olu ma depuis bɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ min na fo ka taa usine na donc a fɔ ma ko contenu local dépense fɛn fɛn bɛ don kɔnɔna la min baara kɔnɔna la a fɔ ma contenu local bon an nana jateminɛ k'a fɔ contenu local c'est-à-dire dépense fɛn fɛn bɛ ko kɔnɔna la o ka di maliyɛn société ma minnu sigilen bɛ yan hali n'a sɔrɔ dunan société don n'a sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan et que a bɛ impôt sara Mali la yan a bɛ taxe sara Mali la yan a bɛ maliyɛnw ta baara la an ka to o wari ninnu ka to yan o de ye contenu local nafa ye voilà n bɛ se k'o de fɔ ka fara ok d'accord Boubacar kɔrɔfɔ tɛ donc an bɛna docteur Pleya donc o ɲininkali kelen i bɛ se ka mun fɔ o la a dɔnna ye mun ye ok ɲininkali in diyara n ye n bɛna professeur ni expert Jalo ka kuma dafa parce que u y'a fɔ cogo min na effectivement code minier in depuis 1985 jamana kɛlen k'a décider k'a fɔ ko an ka dugu jukɔrɔ nafolow valoriser u ye sariya gafe damadɔ ta o sariya gafe ninnu kɔnɔna na min bɛ lasirali c'est-à-dire tɛmɛsira don min bɛna société min bɛna ka na sanu bɔ ou bien dugu jukɔrɔ nafolo sigiya min don parce que sanu dɔrɔn tɛ dugu jukɔrɔ nafolo ye jama b'o la fɛn caman b'o la fer b'a la minerai caman b'a la a bɛ nin bɛɛ de englober maintenant code minier sɛbɛnfura de don min bɛ la tɛmɛsira c'est-à-dire a kan ka bɔ hukumu minnu kɔnɔna na ka fɛsɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye e ta ye nin ye jamana ta ye nin ye a bɛ bɔ sigida min na nin y'o ka nafa ye kɔdi in bɛ nin bɛɛ lajɛlen de kunnafoli di a bɛ nin bɛɛ lajɛlen de kunnafoli di k'a fɔ ko a kan ka bɔ nin cogoya in na a kan ka kɛ tan min mana dan sago o ɲangata kan ka kɛ nin ye n'i ye nin kɛ i kan ka dan yan nɔ i man ka nin kɛ ayiwa o bɛɛ de sɛbɛnnen don sɛbɛnfura in kɔnɔ pour que bɛɛ bɛ se k'i ka fan sɔrɔ a la ka faranfasiya ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye société minnu bɛna ka n'a bɔ ani particulier minnu bɛ sen an fɛ yan ni permis b'i bolo déjà ka ban olu bɛɛ ka tɛmɛsira c'est-à-dire a bɛɛ labɛnnen don ni sɛbɛnfura ye k'a bila nin gafe in kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko code minier donc 5 minnu tɛmɛna a yirala k'a fɔ depuis fɔlɔfɔlɔ minnu ye baara la i n'a fɔ 85 min tun bɛ en application ani min nana falen 91 a yirala k'a fɔ k'u ma dafa parce que n'a fɔra k'a ma dafa a kɔrɔ ye di fɛn damadɔ tun b'a kɔnɔ jamana ka tɔnɔsira dɔw olu kun farafasiyalen tɛ kosɛbɛ jamana kan ka tɔnɔ sɔrɔ cogo minnu na olu dɔw kun ɲɛ dɔnnen tɛ komi bamananw b'a fɔ cogo min na an ka zana dɔ bɛ yen ko ji bɛ don kɔ la dɔɔnin waati min na baara daminɛna u y'a faamuya tagalen ɲɛfɛ ko an kan ka kɛ tan de donc o de kosɔn kɔdi nana falen ka falen fo ka na se 5 ma bi no kura min b'an bolo n'o adoptera a promulguera je crois en 2023 o de b'an bolo ɲini a san kelen ni dɔɔnin de filɛ nin donc o de ye code minier ye maintenant il y a 1 mois ou 2 mois voilà maintenant test d'application test en décret d'application voilà maintenant min ye contenu local ye contenu local ye c'est-à-dire min bɛ jamanaden sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na ou bien dugu jukɔrɔ nafolo bɛ bɔ yɔrɔ min na olu ka tɔnɔ sira de makara c'est-à-dire n'a sɔrɔla sisan société bɛ ne bolo min bɛ se ka prestation dɔ kɛ société minier dɔ ye jamana b'a a ɲini société minier fɛ n'a sɔrɔla ne bɛ se ka baara kɛ
u ka ne privilégié ne ka o baara kɛ sur place jango o wari kina ta kɔfɛ a wari bɛ se ka to jamana kɔnɔ cogo min na jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na jamanadenw fana bɛ se k'u ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye o de ye contenu local ye. D'accord. Donc Bakar kɔrɔfɔ tɛ. Kosɛbɛ. O b'a to n bɛna monsieur Konate an bɛ ɲininkali min tɛnku e la depuis sariya kura in donna ba la ani a tɔgɔ di a donnen ba la jamanakuntigi fɛ président de la transition fɛ min ye a ko k'a daminɛ o don na ka na bila sisan na a ko bɛ lahala jumɛn de la. O ɲininkali diyara n ye yani n ka jaabili k'o la code min ye de 1999 fo ka se 2012 ma n bɛna fɛn mun hakilina di mun kan convention de tun bɛ yen nɔ ni convention signena dɔrɔmɛ kelen de sara la 0 francs. Maintenant ni convention signena i bɛ taa permis d'État 500 000 francs waa kɛmɛ de tun bɛ sara o la ka permis di mɔgɔw ma. C'est à partir de 2012 san 2012 sariya ni lajɛ majɛ min tun b'o la pour que jamana ka tɔ sɔrɔ hali bi ka taa fɛ ni convention bɛ dilan $500,000 b'o de sara ni permis bɛ dilan i ma convention sɔrɔ tuma i bɛ taa ni convention sɔrɔ i tɛgɛ la i bɛ taa n'o reçu ye ka taa permis fana sa arrêté ta 5 millions millions duuru donc millions tan o de tun bɛ kɛ ka permis sɔrɔ à partir de 2012 n b'a fɛ k'o yɔrɔ fɔ k'a fara bon maintenant min ye code lawaleyali ye kabini a promulguera bon code ça faisait presque 1 an code promulguera le décret taara président fait mais a été kalo donc je crois que c'est le mois dernier u ye a bɛ ni code mana fɔ sisan a bɛ baara cogo jumɛn na bon texte d'application ninnu o de bɔra a tɛ bɔ kun damana bɔ quoi bon kabini o kɛra tuma min na an bɛ mun kalama compagnie kelen de ye a appliquer daminɛ ka tugu a la olu ka baara bɛna u ka bɔli bɛna daminɛ ɲinan yɛrɛ de 2024 donc ni tɔgɔfɔli b'a la n bɛ se k'a fɔ ni tɔgɔfɔli t'a la o compagnie kelen de ganbo de ne bɛ mun kalama min ye texte ni appliquer fɔlɔ tɔw négociation de bɛ ka k'u fɛ mun na Jibirili y'a kuma fɔ a bɛ tila ka sigi a yɔrɔ kan yen nɔ compagnie bɛɛ ni a nacogo de don ka don sariya kɔnɔ kɔdi an ka gafe min b'an bolo yan nɔ n bɛna baara daminɛ nin kan n y'a fɔ cogo min Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ fan o fan n'i bɛ taa i bɛ taa a jateminɛ n b'o de kan il a parlé de risque mais an bɛ n'an sera financement yɔrɔ ma peut-être n bɛ o kuma sɛmɛntiya mɔgɔw kana papa ka siran ka ka wari don dugu jukɔrɔ nafolo la ka tugu a la sariya dɔw de bɛ yen nɔ ɲinifɛn dɔw de bɛ yen nɔ taabolo dɔw de bɛ yen nɔ fo de ka faamuya nin bɛ code ko nin b'o risque dɔ la o risque b'o la parce que c'est ce qu'on appelle le risque comment dirais-je administratif ou juridique ou même politique qu'on peut mettre exemple n'i y'a san fila ye suspens permis tɛ di foyi tɛ di san fila pile nin wuti in na bon ça c'est un risque pour un investisseur kana ka wari don donc risque réglementaire ye bon sariya taara a bɛ ɲini ka san kelen bɔ sisan de a fɔra an bɛ se texte d'application nana il y a quelques semaines o baara bɛ se ka kɛ n'o ye sa sinon baara tun tɛ se ka kɛ tuguni o waati kɔnɔ donc n bɛ a fɛ ka mun fɔ texte nin baara daminɛlen a la sisan n bɛ compagnie kelen de kalan mun ye bɛ ka baara kɛ n'a ye tɔw u bɛ ka négociation de la peut-être Djibiri bɛ o yɔrɔ ɲɛfɔ ka ɲa kelen kelen na mun ni bɛnkan mun tun bɛ ni jamana jɛ kɔɔri kura in nali la gafe kura in nali la yali aw bɛ se ka don o cadre kɔnɔ cogo min na o cadre kɔnɔ négociation mine par mine jamana bɛ k'o de kɛ wa o de ye a ko fana taabolo ye donc maintenant ni o bɔra la code ni application je pense que a bɛna nafaba de se an ka denmisɛnninw ma kalanko ta fan fɛ ani baarako ta fanfɛla la parce que an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ni minnu ma se ka baara sɔrɔ k'a kɛ a bɛ dɔ bɔ denmisɛnninw ka donyɔrɔko la baarako la a bɛ dɔ caman bɔ an ka denmisɛnninw minnu bɛ ka kalan kɛ mini sira fɛ ani géologie sira fɛ hali stage kɛyɔrɔtigiw bolo donc o de kama
vraiment code kura in nali la ka se ka dayɛlɛ kɛ fo o bɛɛ ka faamuya kɔnɔna la ni mun da kula o ye basi tɛ donc Jalo n bɛ taa e fɛnɛ fanfɛla la o kuma kelen na n'i ye jateminɛ kɛ a ko bilalen sen kan a ko bɛ ka lawaleya cogo jumɛn na ni wagati nin na. D'accord, merci beaucoup ɲininkali na sani an k'a fɔ a bɛ lawaleya min ye yɛlɛma dɔw donna a kɔnɔ anw yɛrɛ tɛgɛrɛba fɔ o la kosɛbɛ yɛlɛma fɔlɔ min donna a kɔnɔ o ye convention tilala fila de a ye min fɔ professeur ye min fɔ fɔlɔ la convention kelen de tun bɛ yen a fɔ a ma convention type c'est-à-dire depuis i bɛ permis ta yɔrɔ min na permis de recherche ta yɔrɔ min na jamana b'o d'i ma o ye san 30 ye o san 30 n'o dir'i ma o tɛ négocier bilen fo san 30 in ka ban bon sisan o bɔra yen an ko ka kɛ fila ye an ka convention d'exploration kɛ n'i ye ɲinini kɛ n'i nana i ni jamana bɛ contrat wɛrɛ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye contrat d'exploitation ye o majɛ tun bɛ yen o corrigera nin code in kɔnɔna la filanan dɔ fana tun ye min ye o tun bɛ superficie ba di mɔgɔw ma mɔgɔ dɔ ye permis b'a bolo 500 km², mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ baara yɛrɛ kɛ yɔrɔ min na a tɛ tɛmɛ hali 5 km² kan donc espace tɔ min bɛ to mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka baara k'a kɔnɔna la o dabila la sisan 100 km² de bɛ di wa renouvellement ye siɲɛ 2 ye c'est-à-dire ne a ye min fɔ permis sɔngɔ ye 10 millions tan donc a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko permis tigi k'a sɔrɔ fu de la a y'a ka nafolo de don a la o ye million 10 de don a la donc o yɔrɔ falenna c'est-à-dire permis ye san saba fɔlɔ i bɛ 5 millions sara n'i b'a renouveler tuguni i bɛ 5 millions wɛrɛ sara donc fo mɔgɔw k'a faamu permis tigiw fana o ye nafolo million de ta ka don a la donc u tɛna dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu don ko papier bɛ sɛbɛn ka d'u ma o fɛn tɛ jamana fana b'a ta o 5 millions ye o bɛ taa jamana ka kɛsu de la donc maintenant sisan ni renouvellement kɛra siɲɛ filanan n'a y'a sɔrɔ i ye 100 km ta a bɛ diviser en 2 i bɛ jɛ fan kelen kɔ 50% bɛ tigɛ ka bɔ i ka permis la donc i bɛ to ni 50 km². o nafa bɛ kɛ min ye o b'a to espace wɛrɛ tɔ minnu bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka o ta ka baara kɛ o la. donc o b'a jira k'a fɔ minnu tun bɛ baara kɛ ka kɔrɔ par exemple 500 fɛn na code kura sigilen sen kan dɔ bɛ tigɛ ka b'u ta la o bɛ tigɛ ka b'u ta la donc o bɛ réserver jamana ye dɔw bɛ baara kɛ ni dɔ ye nin sisan. baara kɛ n'o ye donc maintenant o yɛlɛma ɲuman caman donna a la franchement an ye fɛn caman y'a kɔnɔ olu ka ɲi mais yɔrɔ dɔw fana bɛ yen olu fana man ɲi mais comme a y'a fɔ cogo min na ji bɛ don kɔ la dɔɔni parce que n'i bɛ ko daminɛ i bɛ se ka dilan dɔɔni ka taa fɛ donc o tun y'an ka remarque ye olu ɲɛna kojugu min tun ye jamana fana ka participation ye bon o yɔrɔ fana la an b'a fɔ on est resté sur la fin c'est an ka laɲini ma dafa parce que anw tun ye min ye k'a fɔ dividende la 10% de bɛ di jamana ma c'est-à-dire ni dunan société nana n'a bɛna sanu bɔ ou bien dugu jukɔrɔ nafolomafɛn wɛrɛ a bɛ se ka kɛ lithium ye a bɛ se ka kɛ uranium ye a bɛ se ka kɛ bauxite ye donc n'a bɛna dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔ a bɛ 10% de di jamana ma dividende kɔnɔna la mais 20% ye jamana 10% dɔ in jamana b'o san de on appelle ça en numéraire action mais malheureusement jamana tun t'o si san donc o fililen bɛ to yen mais société dɔw tun bɛ 20% di jamana ma ka sɔrɔ jamana ma o 10% in san bon anw tun k'o mɛn maintenant an tun y'a kɛ 20% ka di jamana ma fu donc maintenant 10% jamana ka se k'o san donc jamana ta bɛna kɛ 30% ye donc 5% o ka di maliyɛnw ma minnu intéresselen don ka kɛ actionnaire ye bon maintenant en tout cas commission min kɛra min ye révision kɛ tiɲɛ na anw associé a la anw da donna a kuma la wa an ka fɛla ye min ye fana an y'a fɔ à partir de l'APVRM ne yɛrɛ tun ye représentant ye Fermali mɔgɔw tun bɛ yen an hakilinataw ye min ye an y'a fɔ nin yɔrɔ kɔdi kɔrɔ min tun bɛ yen yɔrɔ min tun ma ye k'o falen an y'o f'u ye hali daragi ko an ko k'an ma jɛn n'a ye parce que u ye daragi interdit u tun bɛ se k'a suspend k'a organiser ka ɲɛ au lieu que u k'a interdit tan parce que kuma dɔw fɔra kɔnɔ olu kumaw tɛ tiɲɛ k'a fɔ k'u bɛ taa cyanure bɔn ji la u bɛ taa mercure bɔn ji la n ko kuma ninnu olu tɛ tiɲɛ an bɛ se k'o démontrer mais baara in a kɔlɔlɔma yɔrɔ ye n'a ma organiser ka ɲɛ
donc o hakɛ bɛ jamana de bolo o ye jamana ka responsabilité de donc an tun y'o f'u ɲɛna o ko mais o y'o fana réviser parce que kɔrɔlen in kɔnɔ article dɔ tun bɛ yen o tun bɛ hali cɛncɛn min bɛ bɔ ba kɔnɔ o tun bɛ hali o interdit mais nin révision in kɔnɔna la cɛncɛn bɛ se ka bɔ mais sanu ni dugujukɔrɔ nafolomafɛn minnu bɛ sɔrɔ ji la olu interdilen don ji kɔnɔ on appelle ça l'interdiction de l'exploitation des substances des mines dans les cours d'eau donc o interdilen don mais a yɔrɔ dɔ fɔ min ye ko société kelen de donna ni baara kura in kɔnɔna na o kuma tɔw e dun y'a jira k'a fɔ ko société 15 ɲɔgɔnna de bɛ jamana kɔnɔ sisan nɔ bon o ye n'i ye code ta sisan ni code promulguera on dit que la loi n'est pas rétroactive c'est e ka contrat ni 10 ans dir'e ma ni sariya kura bɛ ta fo e ka 10 ans ka ban fɔlɔ sinon courant tɛ se ka boli e kan bon société min b'a la waleya sisan bon comme professeur Ezra Mali Lithium c'est-à-dire Mali Lithium o ye contrat fɔlɔ min signé ni jamana ye o contrat la 30 ans ni tun dir'u ma san 30 i n'a fɔ société tɔw ta mais maintenant comme australiens ni chinois tun tɛgɛ dilen don ɲɔgɔn ma australiens y'u sen bɔ k'a feere chinois ma bon n'i y'o kɛ n'o feere latigɛra i bɛna bi kɔdi kura de kɔnɔna la donc kɔdi kura in bɛ e frappé de sisan diyagoya mais sinon minnu ka société tɔ minnu ka san 30 bɛ yen n'u ye san 10 kɛ dɔw ta tɔ tora san 10 dɔw ta tɔ tora san 20 tant que olu ka o année ma ban kɔdi kura t'olu touché ça les concerne pas mais toute société kura fɛn fɛn bɛna sigi sisan n'a bɛna exploitation kɛ kɔdi kura in b'olu touché voilà o tun faranfasiyali tun ka ɲi k'a di voilà ok baasi tɛ donc n bɛna e fa Pileya n b'o ɲininkali kelen tɛnku e fɛnɛ la e fɛnɛ ye a ko baara lawaleyalen cogo jumɛn na depuis a ko sigira sen kan ka na se sisan ma ayiwa an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka cɛsiri la parce que kodi in a ka se ka lawaleya o nafa b'an bɛɛ lajɛlen kan nka a ɲininen d'u fɛ parce que kodi n'i y'a ta k'a lajɛ an y'a fɔ ko kɔrɔlen min tun bɛ yen ko a tun ma dafa fɛn dɔw tun b'a kɔnɔ min tun tɛ jamana ka intérêt foyi défend bon a ye nafa dɔw ladon mais jamana ka intérêt ba dɔw bɛ yen kodi kɔrɔlen ninnu kɔnɔ n'i y'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ cɛntɛ ɲinti fɛ i b'a ye ko a nafa kun ka dɔgɔ kojugu bon kura min n'a bɛ kan ka na sisan ka n'a ye société 15 min bɛ yen n'u bɛ en activité en ce moment o société 15 ninnu kɔdi kura min bɛ kan ka fɛn nin a tɛ kan ka boli olu kan dɛ fo mɔgɔw k'o fana faamuya a ma kan ka kɛ de a tɛ kan ka boli olu kan bi an bɛ yɔrɔ min na bi a tɛ ka boli olu kan société kura minnu bɛna dayɛlɛ a bɛ se ka kɛ sisan septembre na ni société kura dɔ kan ka dayɛlɛ jamana ka sariya taabolo la kɔdi in bɛ boli olu kan u ka activité taabolo la donc fɛn fɛn bɛ kan ka fɔ kɔdi kura in kɔnɔ a b'olu de concerné et jamana y'a jira tuguni k'a fɔ nin kɔdi kelen in kɔnɔ ko ni société min b'a fɛ ka nin kɔdi kura in lawaleya k'i tɛ yɔrɔ dɔɔni tɔmɔ a la ko k'o labaara k'a tɔ to yen dɛ sariya kisɛ min b'a kɔnɔ ko n'i bɛ dɔɔni bɛ fɛ k'a lawaleya k'i b'a bɛɛ lajɛlen de baara dans son intégralité ce qui n'est pas effectif en réalité maintenant o kɔnɔna na t'o taabolo la sisan i b'a ye kɔdi kura in kɔnɔna na Jibril y'a fɔ cogo min na yɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ olu kan ka fɔ hakilina ɲumanba dɔw taara ka don a kɔnɔ i n'a fɔ ka société kelen sa ka permis d'i ma san 30 dɔw yɛrɛ ta olu ta yɛrɛ ma ta ban ma dɔn san 30 kɔdi kelen min b'e bolo ka fɛn a dɔw yɛrɛ bɛ ɲini ka se a tɔnɔ yɛrɛ banni ma jamana ta ye jumɛn y'a la jamanadenw ta ye jumɛn y'a la a tɔnɔ banni wa an bɛna dɔn a la y'a maintenant o san 30 kɔnɔ tellement délai in kun ka jan a réduira baara ɲuman foyi ma ye kɔdi in kɔnɔ ne kɔni ka faamuya la de parce que ne y'a kala ka taa ka segin hali n t'a da dɔn a nafa fɔlɔ min ne y'o ye o y'o yɔrɔ ye ka tuguni ni permis bɛ di yamaruya sɛbɛn bɛ d'i ma k'a fɔ k'i ka taa ɲinini kɛ walima fo k'o fana mɔgɔw k'o yɔrɔ faamuya permis sugu ka ca ɲininikɛ permis o bɛ yen bolikɛ permis o fana bɛ yen permis d'exploration et de prospection o permis b'a part permis d'exploitation o fana bɛ yen a part donc nin bɛɛ de faranfasiyalen don kɔdi kura in kɔnɔna na a kelen o kelen a n'a taabolo ɲuman don donc ni permis dir'i ma sisan k'i ka taa ɲinini kɛ n'a sɔrɔla dɔ y'a fɔ sisan ko n'a sɔrɔla i ye 100 km² de dir'i ma k'i ka ɲinini k'a kɔnɔ ni san 3 in nana dafa n'a y'a sɔrɔla i b'i fɛ k'i ka permis renouveler i ye baara kɛ espace min kɔnɔ o bɛ tila fila ye tila kelen bɛ d'i ma tila kelen bɛ segin jamana ma a bɛ se k'o di maa wɛrɛ ma tuguni ɲininikɛla wɛrɛ ma
o bɛ se ka baara cogo min na o bɛɛ bɛ tɔnɔ nafasɔrɔ sira dɔ de ye min bɛ se ka se jamana ma tuguni mais fɔ an ka fɔ ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ko farafansiya fɔlɔ permis dɔw bɛ yen nɔ ne yɛrɛ ye permis dɔ ye 490 km². i b'a dɔn dugu kuturu min misaliya kelen ni ma la préfecture de Kéniéba a b'o tigi ka permis kan préfet tun t'a kalama ne taara ye don dɔ la ne ka ɲinini dɔ senfɛ an ka baara dɔ senfɛ an selen yen nɔ an ye ɲininkali kɛ ne ye permis ye tu kɔnɔ baarakɛla dɔ de bolo o de ye permis di ne ma o permis n'i y'a lajɛ 490 km² a carte bɛ ne bolo o carte n'i y'a ta i k'a da i ɲɛ kɔrɔ fɔlɔ ko jamana kun sɔnna ka nin bɛɛ di maa kelen ma k'u ka baara kɛ nin kɔnɔ société kelen ma k'u ka baara kɛ nin kɔnɔ maloya kun b'o kɔni an salen kun dɔn an t'a kalama bon yɛlɛma nana don kow la ka kow falen k'a ye k'a fɔ ko nin insuffisance minnu bɛ yen nin nɔ ko nin bɛɛ kan ka corriger donc o de nana ni code kura in baara ye mais code kura min bɛ yen nɔ sisan a ko k'a ka ɲi a kɔnɔnafɛnw dɔw ka ɲi mais halisa dɔw b'a kɔnɔ minnu bɛ se ka falen halisa minnu bɛ se ka ɲɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ min b'an bolo kan o la f'u ka ɲi maaw de ɲini minnu bɛ fɛn in dɔn kosɛbɛ par exemple association minnu bɛ terrain kan les hommes de terrain na u bɛ yen u ye code in kɛ k'a ban ma dɔw bɛ yen u ma ɲininka a la olu ta alors que code in ma man ka fɔ fiyewu ka sigi sen kan fiyewu k'olu ma sara ɲininkali ma kɛ olu la u ka hakilina dɔ k'u ka faamuyali dɔ ko in na o yɔrɔ kɛra filiba ye ko in kɔnɔna na mais code min n'a sɔrɔla sisan k'a na se ka lawaleya jamana kɛ ka wuli k'i jɔ hali bi a ka laɲiniw kɔnɔna na parce que gɛlɛyaba de bɛ jamana ni société minière dɔw cɛ ka taa kan non seulement suspension min bɛ yen dɔw tɛ ka se ka baara kɛ dɔw y'u ka minɛnw cɛ ka taa jamana wɛrɛ la i n'a fɔ an dafɛ dugu dɔw la ka taa yen nɔ ka sababu kɛ nin suspension o tɛ ka se ka baara kɛ cogo di non o tɛ ka se ka baara kɛ permis suspension yamaruya t'u bolo ka baara kɛ mais ni yamaruya dun t'i bolo a bɛ komi i guwanna ma taa fɔ investisseur ma na n ka baara kɛ k'an tuguni k'a fɔ ko taa o de kɛra o kɛra gɛlɛya fanba fɔlɔ ye a fanba filanan ye jumɛn ye parce que sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ ani baara ɲɛbila minnu bɛ kɛ pour que ka permis di société minnu ma k'u ka moralité lajɛ c'est-à-dire a bɛ taa taabolo minnu fɛ o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka don code kura in kɔnɔna na an kɔni ka faamuya la jamana in bɛ cogo min na bi jamanadenw ka nafasɔrɔ sira kama ni code minier ye pour que a bɛ se ka san sɔrɔ jamana ka ɲi ka bɛnkan ɲini ni société minier ye maa o maa n'a sɔrɔ ko dɔnni b'i kunna k'i b'a ka i bolo nafolo ta k'a don nin ko in na parce que an ka jamana tɛ risque foyi ta kabi 85 ka n'a bila bi la hali 20% minnu bɛ yen n'a tun bɛ di ko ka di actionnaires ma i b'a dɔn ko société minière bɛ na n'u ka wari 80% u b'a financer 20% u tɛ maa sɔrɔ u tɛ société sɔrɔ u tɛ particulier sɔrɔ kuma tɛ jamana ma min bɛ se k'i dɔɔnin bɔ ko hɔn ko a y'a dafa a tɛ n nkalon don a filɛ ko in tiɲɛ ye nin de a tɛ yen mais o bɛ se k'a faamu cogo di ayiwa ɲininkali bɛ d'accord nka ne y'i ka datugu mɔgɔw ye k'a fɔ ko non ko an bɛ fɛnw suspend hakilina dɔw b'a kɔfɛ hakilina minnu b'a kɔfɛ ne hakili olu ka ɲi ka lajɛ walasa an bɛ tɛmɛ ninnu kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamanadenw bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ ko in na cogo min na an bɛ se ka taa ɲɛ min ye taa ɲɛ sira ɲuman ye voilà donc jusqu'à présent suspension bɛ sen na suspension bɛ sen na a ma wuli fɔlɔ nka code minier min filɛ nin a nana basigili de kama parce que n'i ye ko in jateminɛ pour la stabilité technique par principe le nouveau code minier est bon techniquement sur une approche nka application ne a bɛna appliquer cogo min na ɲininkali gɛlɛn min ye dɛ parce que société fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ kan ka baara kɛ a 15 la kelen tɛ yen nɔ ko min bɛ kan ka nin code in kɔnɔ sariyakisɛ minnu b'a kɔnɔ k'a lawaleya a ɲɛma a 100%. a tɛ yen nka an tɛ se k'a fɔ ko an y'u fɛn ta ka bolo sinsin u la ten dɛ parce que développement ninnu n'i y'a jateminɛ hali code minnu na. mais comme a ko k'a t'u frapper fo u ka. a t'u frapper fo ka fɛn ka se à l'échéance. e dun ko b'a ta ka ja hali bi. dɔw ta 20 ans encore ou 25 ans. mais yan'o cɛ o b'a sɔrɔ peut-être dɔwɛrɛ dilanna o. o de kosɔn min yɛrɛ fɛn n bɛna dɔɔnin fara i ka yɔrɔ kan o la. professeur ye kuma dɔ fɔ ni société minière bɛ sigi a bɛ étude dɔ kɛ ko étude de faisabilité min b'a jira k'a fɔ a bɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn bɔ ka bɔ nin san hakɛ la ka taa bila nin san hakɛ la o bɛ se ka kɛ san 8 o bɛ se ka kɛ san 10 bon ni e ye san 30 d'o ma san 10 kɔnɔ n'a ko k'a tilala san 20 tɔ in bɛ kɛ cogo di ça devient un problème c'est pour cela code minier kura in kɔnɔna la a sɛbɛnna a kɔnɔ contrat min bɛ di société d'exploitation ma san 12 a tɛ tɛmɛ o kan bilen ni san 12 in banna i bɛna a lakuraya renouveler o fana tɛ tɛmɛ san 10 kan
bon an tun ye de laɲini contrairement siɲɛ fɔlɔ ta tun ye san 30 de et san 30 in kɔnɔ il y a pas de négociation a tigi ka permis tɛ se ka minɛ a la fɛn caman bɛ yen i tɛ se k'o kɛ bon sisan code kura in y'o rectifier k'a fɔ san 12 de bɛ d'i ma n'i tilala i bɛna i ni jamana bɛ san 10 wɛrɛ signer tuguni donc o bɛ jamana bila en position de force dans les négociations mais ne ye san 30 d'a ma négociation tɛ o ni san 30 ma ban a tɛ se ka kuma dɛ o y'o ko bannen de donc fo san 30 in ka ban donc je voulais ajouter aussi les différents titres miniers parce que souvent mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ confusion kɛ docteur Player a fɔ sisan permis d'exploration bɛ yen permis d'exploitation bɛ yen permis d'exploration t'i permettre k'i bɛ taa dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ma ɲinini sɛbɛn de don wari bɛ sara o la wa wari bɛ sara a la o ye joli ye ale wari man ca fɔlɔ la ale tun ye deuxième directeur de tun b'ale di kalo 3 mais kalo 3 in a tɛ renouveler 1000 de tun don mais sisan o fɛlɛnna o tun ye kalo 3 an ko mais kalo 3 mɔgɔ bɛ se ka mun ye o kɔnɔna la a tɛ se ka foyi ye o kɔnɔna la a tigi kɔni bɛna ka 1000 sara ka papier dɔ minɛ dɔrɔn ka taa ki t'i munumunu ka na bon maintenant an ye proposition ko o la sisan autorisation d'exploration ye san 1 de kalo 6 bɛ d'i ma n'i y'a ye fɔ vraiment i taara yɔrɔ lajɛ yɔrɔ y'i kun minɛ i bɛ se k'a renouveler tuguni donc o la directeur t'a di bilen ministre de b'o di bon o wari nin ye joli ye Jalo o wari o bɛ taa 500 000 francs na i y'a faamu bon maintenant sisan titre filanan ye min ye o ye permis d'exploitation artisanale damana sanu bɔ parce que o problème ba de bɛ yen dama sanu bɔ ale ni minitigiw chaque fois bɛ se ɲɔgɔn ma ani permis tigiw o problème ba de bɛ an ka fɛn kɔdi kɔnɔna la parce que permis d'exploitation artisanale filɛ c'est le ministère de l'administration territoriale o de b'o gérer à partir des collectivités locales o ye maires ye ministère de mines da t'o la ministère de mines da bɛ don étude a tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ consultation i tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ i ma t'o fana ɲininka parce que ni e bɛna couloir kɛ sisan f'e ka taa ministère de mines mɔgɔw ɲininka est ce que an bɛna couloir bɔ yɔrɔ min na est ce que permis dilen don mɔgɔ ma wa o consultation ye bon ni couloir bɔra yɔrɔ la o couloir o y'o yɔrɔ condamné o tɛ se ka di société minière ma tuguni o ye dugulamɔgɔw ta de ye o dugulamɔgɔw ta mairie de b'o gérer mairie de bɛ autorisation di mais ministère de mines da t'o la donc maintenant filanan ye min ye ça c'est le permis d'exploitation de petites mines donc maintenant permis d'exploitation de petites mines ale la étude environnementale ni recherche bɛ k'ale la fɔlɔ la ministre des mines de tun b'o di mais sisan o y'a kɛ ministre des mines ni ministre de l'économie olu fila de ka yamaruya sɛbɛn bɛ dɔ la bon maintenant sabanan ye naaninan ye min ye ça c'est permis d'exploitation de grandes mines o la o bɛ taa fo conseil des ministres de la président de b'o di à partir du conseil des ministres d'accord i tɛ se k'o di ministre tɛ se k'o di bilen conseil des ministres de b'o di permis de recherche fana sisan o fana bɛ taa conseil des ministres de la fɔlɔ la ministre des mines de tun b'o di mais u y'o fana supprimer sisan o bɛ tɛmɛ conseil des ministres de fɛ donc pour que mɔgɔw ka farafasiya dɔn permis hakɛ joli bɛ di Mali la fɔlɔ la il y avait le permis d'exploitation semi mécanisé o y'o supprimer ka bɔ a la donc c'est pour que ka aw ka émission ye sababu ye pour que mɔgɔw ka dɔn permis hakɛ jumɛn bɛ titre minier hakɛ joli bɛ di Mali la voilà ni de y'a den naani ye ni nin den naani tɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo bon min ye damabaarakɛlaw ta ye o de ye problème bɛ yen kosɛbɛ parce que le couloir d'orpaillage mairie caman t'a dɔn o bɛ créer cogo min na bon ni e t'a dɔn a bɛ créer cogo min na damabaarakɛlaw bɛ baara la illégalité de la parce que sɛbɛn t'u bolo bon fo mairie ninnu de fana ka former sisan couloir bɛ créer cogo di ani olu yɛrɛ bɛ se ka autorisation di damabaarakɛlaw ma pour que u ka baara kɛ sariya kɔnɔna la voilà. ok donc Bokara kɔrɔfɔ tɛ donc Mali kuma bɛ ka kuma dɔ fɔ oui n'a n'o tɛmɛna sisan parce que an ma yɔrɔ min faamu jusqu'à présent munna suspension bɛ yen a tɛ sera ka wuli an bɛ tila ka ye mais étude de faisabilité sariya kura min b'a kɔnɔ n'o diyara ne ye kosɛbɛ o ye fɔlɔ la étude de faisabilité banalisé len don mɔgɔw fɛ cogo di u bɛ sin tɛ k'a fɔ n tɛ taa yɔrɔ jan n bɛ Mori la ta étude de faisabilité san 12 an bɛ nin sanu bɔn cogo la kalo kɔnɔ an bɛ tonne 1 de bɔ baara daminɛ pɔrɔ u taara tonne 2 la pɔrɔ u taara tonne 3 la o y'a sɔrɔ yamaruya b'u bolo san 3 u tɛ taxe sara o bɛ kunbɛn cogo di. mais professeur dɛ i b'a dalu bɔ an ye dɛ i y'a parce que i b'a a walawala yɛrɛ de quoi. n filɛ k'a walawala ye étude de faisabilité
pour sariya kura y'a don da la cogo jumɛn na mɔgɔ si tɛna k'i bɛ kuma fɔ i kunfɛ tuguni k'a fɔ n bɛ nin kɛ ni ko n b'a kɛ san 12 de kɔnɔ san 12 n b'a fɔ cogo min na sojɔ bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ blueprint i bɛna n'i bɛ so jɔ i bɛ plan dɔ de dilan ni n bɛ tɛmɛ don o don u bɛ ka dingɛkɔrɔw sen a sen kɔnɔ l'autre jour u bɛ jateminɛ de kɛ k'a senni kɛ fo fara kan bon o kɛra ciment joli kan ka k'a kɔnɔ c'est ce qu'on appelle le but de materials I mean musaka jumɛn ka don a la o jate bɛ dumuni k'a dɔn yanni so ka building ba ka bɔ ka jɔ étude de faisabilité fana ye o ɲɔgɔn de ye minnu bolo yanni ka min dayɛlɛ i b'a fɔ ne ka ɲinini ye nin nɔgɔya n ye n dalen b'a la k'a fɔ n mana n ka wari don a la a bɛ bɔ nin san hakɛ kɔnɔna la étude de faisabilité donc minnu b'a ɲɛdɔn a bɛ sigi ka ɲɛfɔ na permis o de bɛ to permis bɛ di convention kura yɛrɛ n'a fɔra ka san convention d'exploitation sera kura kɔrɔ mais mun ko nisɔndiya ko ye min y'a la a tɛ fɔ tuguni san 12 n bɛ a bɔ et san 3 kɔnɔ i ye a fanba bɛ bɔ k'a bila misali la dɔw tun bɛ bɔ san parce que an minnu nafaba de b'u la sani n b'a bɔ n'i ye tɔni kelen bɔ 4 grammes 4 b'o de sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ taa bin yɔrɔ dɔ kan sisan i b'a sɔrɔ 80 grammes 200 grammes 400 grammes o y'a sɔrɔ e yamaruyalen don ka baara kɛ i tɛ taxe sara o fɛn kan donc c'est ce qu'on appelle écrémage donc u bɛ kɔn misali la 1 tonne m'o bɔ kalo kɔnɔ u mana daminɛ n'u ye yɔrɔ duman sɔrɔ u bɛ 2 tonnes bɔ u bɛ 3 tonnes bɔ i y'a faamu donc o la e kan ka baara kɛ ka taa bɛn san hakɛ ma san 12 n'i y'o fɔ étude de faisabilité kɔnɔ i y'o dan sago i ma tugu o sira kɔ o la i bɛ se ka production kɛ plus de 40% de ta production i y'a fɔ k'i bɛ mun bɔ sisan code kura y'a fɔ n'i y'a fɔ k'i bɛ tonne 1 de bɔ kalo kɔnɔ ou san kɔnɔ n'i ye tonne 2 bɔ o bɛ kɛ joli ye o tɛ kɛ o 100% ye wa i bɛ gosi n'o ye sariya a bɛ code kura bɔ. o bɛ se ka dɔn cogo di. o bɛ dɔn cogo di sumani ni i y'a bɔ a bɛ suma de o n'i ye sanu bɔ sisan c'est pourquoi an ka je suis membre du comité de pilotage de l'ITIE la quand fɔnko nana kɛ sanu bɔlen ni fɛnw cɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ minnu b'a fɔ n ye nin kɛ jɛnɛjɛn b'a fɔ n ye nin kɛ je dis mais c'est pas possible parce que mun na ne ye baara kɛ sanubɔ la comme dɔgɔ y'a fɔ cogo min na j'avais la clé de la chambre de l'or à Siama n bɛ kuma n bɛ plateau de kan a tun bɛ ni mun bolo monsieur Lou un sud-africain monsieur Ablaye Kone que j'ai rencontré il y a même pas longtemps et moi-même bɛɛ n'i ka clé de bɛ na ka dayɛlɛ a bɛ na sanu bɔ alamisa de tun ka taa ye parce que o mardi gouvernement bɛ mɔgɔ bila ka na douane bɛ kɛ yen DNGM bɛ kɛ yen nɔ transitaire mun b'a ta ka bɔ ne kɔfɛ o bɛ kɛ yen nɔ a bɛ sumaw bɛɛ lajɛlen o b'a sɔrɔ n'an ye biriki 10 de bɔ a kelen kelen poids min b'a la a bɛ mesurer bɛɛ jɔlen ɲɛna wa mɔgɔ si tɛ don k'a sɔrɔ i ka kanafini bɔ ka an ka tenue don ka apaiser ɲɛna minnu bɛɛ bɛ o cogo kelen an ye ɲininkali n ko o dabilala de wa ko ayi ko ma dabila n ko bon donc chiffre ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ne tɛ se k'o faamu donc i ko a bɛ dɔn cogo di o de y'a dɔn cogo ye parce que a tɛ kɛ ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ da kan ka don a la douane géologie min ka représentant transitaire ani minnu y'a produit ani nin quantité n'u ko k'u ye 40 kilos de bɔ a bɛ suma bɛɛ ɲɛna bɛɛ b'a signé papier bɛ di a bɛ taa transitaire a bɛ taa donc a dɔn cogo de filɛ. ok bon ne ka question bɛ yɔrɔ min na sisan parce que ko titre ko parce que o tun ka suspendu mais munna jusqu'à présent la o ma a kuraya. bon vraiment a kuma nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ parce que hali CNT la parce que n bɛ yan nɔ fana en même temps comme vice-président de l'ACPM et association des prestataires de services miniers et des commerçants an taara CNT la an ka association présentation la n y'a kuma f'u ɲɛna n ko karisa aw bɛ ka tulonkɛ fɛn dɔ la minnu sisan i b'a sɔrɔ mine caman bɛ yen nɔ sa à peu près ne tun ye mine dɔ responsable ye Mali Minerais Ressources mine 100 ɲɔgɔn sisan u ka représentant taara k'u b'a ɲini u ka baara bɛ niveau jumɛn na sur 100 mines le représentant de la zone à Kayi k'a ye ne ka mine kuma sɔrɔ a kɔnɔ a ye n wele k'a ɲininka ko n ka ekɔliden kɔrɔ dɔ don ko monsieur ko j'ai eu ton numéro n b'a fɛ k'a dɔn aw bɛ niveau min na ne ko mais n ka tɛ ni wɛrɛ la n ko avec la suspension on a tout payé permis renouvelement fɛn bɛɛ sarala k'a ban ani suspension nana don ɲɔgɔn na hali sini suspension ma wuli pour que an ka se ka baara daminɛ n ko donc an tɛ se ka fɛn f'i ye baara mun kɛra baara tɛ ka k'an fɛ donc ne y'o fɔ o ɲɛna bon an n'a ɲɔgɔn 10 sur 100 compagnies ko 80
compagnie u y'a jaabi u ye nin jaabi kelen de d'ale ma ani wa donc i y'a ye k'a fɔ n tɛ ka nkalon tigɛ na o de ye suspension bɛ kun mun na u bɛ ka a minɛ hali bi ne t'a dɔn munna parce que an kana an dogo ɲɔgɔn na quoi u ka zana don a bɛ fɛn fana fɛ maninkala ka ca ni ɲɔsulaw y'u kamakɔrɔla don ɲɔgɔn na n'o tɛ jɛ dɛ anw bɛ kuma sur ce secteur parce que an b'a kɔnɔ j'ai 35 ans d'expérience là-dedans n ye baara k'a kɔnɔ n bɛ denmisɛnninw former a kɔnɔ an yɛrɛ ka service la chaque année peut-être ni ma mɔgɔ ta 15 à 20 stagiaires mais ni san fila in na hali ɲina j'ai des dizaines de demandes de stage de fin d'études à l'ENI, à la FAST ou dans d'autres universités privées. Mais allez, c'est qu'à stage qui ressort, démission c'est qu'à stage qui ressort. Bon, oui, si c'est un champion colonel d'ailleurs. Mais la taille on va faire, CNT là, j'ai dit ça là-bas, et quand on a fait la présentation là-bas, au cas où démission nous a fait, j'étais conférencier, comment démission nous s'est orienté Kata. Et nous du gouvernement faut baran forma contenu local obligation de se faire mouiller anti secrétaire de ko karsa aya ko mo bla kasoro mo tambulu mo se ka barake non parce que amena ndado au rôle là oui il faut tirer OK donc fango o de ka certificat ka fo suspension mumba balika wuli ko afanye quoi suspension la wuli de c'est une obligation donc jusqu'à présent à Maouli bon Maouli muna aya fo tugumna anya kuma mais comme on est dans le circuit que ou be ka fɛrɛ dɔw tigɛ ko k'a wuli donc kuma y'a mɛn a mɛnna sa u k'a wuli sa donc a bɛ san joli bɔ sa san fila n ka dutiya san fila de ye ne bɛ se ka min fara o kan donc vraiment j'arrive voilà amna kuma d'a ma vous allez voir mais donc je vais profiter pour dire que réellement là comment la recherche minière est financée. Très bonne question. Vous savez nous de fonds qu'on fait côté mine ko quoi mine de là ni ibina ka war de la ka permis ta d'exploitation du avec fouillé ni ne be comment dirais-je ni doit là parce que ni diga de là au min développement bi se ka kɛ 100 fla 100 ans 100 mois reconnaît ça dépend il be mu dugu na flo mu nɔfɛ mais n b'a fɛ ka mɔgɔw jafarinya parce que an ka investisseur caman bɛ siran min ɲɛ parce que u b'a fɔ ko a fɛn ka risque ka bon non n bɛ n ka dɔnniya ɲini dɔ b'a sira kan ni ala jɛna n bɛ gafe bɔ a kan ne ɲɛ tɛ risque wɛrɛ la miniko la ni a dɔnbaliya tɛ fɔlɔ risque fɔlɔfɔlɔ an filɛ o dɔ de kulolo kɔnɔ hali sisan n bɛ segin a kan tuguni suspension y'o dɔ de ye les risques juridiques ou politiques ni o b'a wuli ka bɔ yen nɔ jɔn bɛ se ka taa baara kɛ yamaruya tɛ mɔgɔ si bolo ka taa baara kɛ donc o ye risque fɔlɔ ye risque filanan min na ne bolo c'est le risque technologique c'est quand je parle technologique c'est kabini aw b'a ɲinini kɛ fo ka taa développer n'i y'a sɔrɔ an b'a bɔ cogo di nin de bɛ bɔ a la an bɛ se ka feere sanu bɛ bɔ bi feere bi mais n'i y'a lajɛ dɔrɔn don o don ja de bɛ tigɛ n bɛ énervé yɛrɛ ma parce que 2500 c'était à ça non $2500 non 2500 alors que nous on était 1000 non nous bɛ se ka fɔ ne k'ale bɛ ka sanu bɔ 1500 la ni mɔgɔ mɔgɔ fɔ galon don d'accord donc o la an kɔni minnu caman b'a la an bɛ se k'u exploiter ka maliyɛnw fana bɛ se ka don a da fɛ on ka tila nin yɔrɔ la nin yɔrɔ ka nafa ka bon kosɛbɛ risque technologique donc géologie kuma denmisɛnninw caman faamuyalen ma mun bɛ se ka géologie kɛ jibili y'o dɔ ye ne y'o dɔ ye mɔgɔ caman le docteur Madani ani denmisɛnnin caman formé école caman bɛ mɔgɔ denmisɛnninw formé mais u bɛ taa a lawaleya yɔrɔ jumɛn ni situation bɛ yen nɔ a fɔ n ɲɛna kɛ o tɛ yen donc o ye technologie côté dɔ ye ani mine exploitation minière o y'a côté dɔ n b'a bɔ cogo di denmisɛnninw k'a ka kalan fana la donc o fana ye risque dɔ n'o faamuyara o bɛɛ kɔfɛ il y a le risque financier pour qu'il kana se i ka financement kun na n bɛ ka question o de ye troisième risque ye le risque financier n bɛ n ka wari don a la dɛlɔ jumɛn bɛ n bolo ni n bɛ n ka wari don a la yali ni n ka wari don a la n bɛ se k'a bɔ cogo di yali mɔgɔ minnu o de ye étude de faisabilité kun y'o de ye k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ wa n'an y'an ka wari don a la fana a bɛ bɔ nin hakɛ kɔnɔ an ka sariya kɔdi yɛrɛ kɔnɔ an ka gafe yɛrɛ kɔnɔ code minier kɔnɔ a sɛbɛnnen b'a la étude de faisabilité mana kɛ nous avons ce qu'on appelle valeur actuelle nette le taux de rendement interne le temps de retour de l'investissement sur l'investissement o fɛn saba de yamaruyalen don code kɔnɔ mais fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ mun bɛ se ka fara o bɛɛ kan k'i yɛrɛ convaincre e de bɛ n'i ka wari don a la i bɛ mɔgɔw tɔ minnu b'a dɔn u k'a ɲɛ f'i ye donc n'o kɛra tuma min na yamaruya bɛ d'i ma gouvernement fɛ ka permis d'exploitation de bɛ baara kɛ. d'accord voilà bon donc an ka na jalo fan fɛ oui vas-y. san'an ka hakɛ to donc hakɛ to n bɛna yɔrɔ in la daba donc financement bɛ se ka sɔrɔ sira saba de fɛ
ntabi wari bɛ n kunna n b'a fɛ ka don a la n yɛrɛ n ka mago tɛ gouvernement na ka wari ɲini a fɛ banque n ka mago tɛ banque la donc c'est financement privé investissement comment interne musaka bɛ n bolo n bɛna a don n ka mananin don a la i tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ n'i b'a fɛ ka risque partager n'i ye risque minnu fɔ i bɛ se ka banque dɔ lajɛ i n'o bɛ bɛn a la ni 100 milliards i mago b'o de la i bɛ se ka 80 milliards bɔ i bɛ 20 milliards juru da banque fɛ o y'a sɔrɔ étude yɛrɛ k'a fɔ a bɛ se ka wari bɔ bon banque ni yɛrɛ an ka banque olu tɛ c'est des banques commerciales généralement olu bɛ entre 8 et quoi 18% mais banque wɛrɛw bɛ sɔrɔ kɔfɛla la minnu bɛ se ka taux de institution financière à des taux réduit entre 2 ou 5%. Donc, au financement sera doy. Donc, on va faire au financement. Voilà, si ça permet qu'on y ait mon fourni. Voilà, puis maintenant, question posée à Kuna, financement, obligé à quelque chose. Voilà, donc par rapport à la faisabilité d'abord, au Euro, il y a les Congo, il y a un foka, voilà, il y a un non. Par exemple, aussi, ça mini production euro. Jamana folo mécanisme fo kunte jamana bolo ka contrôler sanu hakɛ min bɔra ka dugukolo jukɔrɔ mama y'a f'i ye ko jamana kun b'a dɔn tigitigi nin bɔra ka dugukolo jukɔrɔ a tigi ngalon tigɛ c'est-à-dire l'État était obligé de se soumettre à la déclaration faite par les sociétés surtout mon ami fɔ jamana b'o de ta ka baara kɛ n'o ye n'u ye 2 tonnes produit u bɛna fɔ n'u y'a fɔ ko n ye 1 tonne produit ou bien 0,50 tonnes produit jamana b'o de ta donc intérêt ni bénéfice mun bɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ calculer u ka déclaration sur la base de cette déclaration o mécanisme foyi kun tɛ yen mais hali bi o yɔrɔ in na je crois que code kɔnɔna na baaraw kɛra ko caman kɛra dɛ mais a yɔrɔnin ma jɛya hali bi. o yɔrɔnin jumɛn ma jɛya. o yɔrɔnin min ma jɛya production min bɛ kɛ société minière la que l'État a un regard positif et concret sur tout ce qui est. mais pourquoi société nous condamne l'État c'est que mɔgɔ bila o ka ta baara la directement o bɛ kɛ État ka contrôleur ye. hakɛ to n bɛ yɔrɔ jɛya quoi c'est-à-dire comme n y'a f'i cogo min na c'est un vécu que moi je raconte n bolo de tun b'a la n tɛgɛ b'a la kabini bɔgɔ fo ka taa kɛ sanu siyama n bɛ ka kuma plateau de kan wulibali de don alors qu'est-ce qui se passe n'a ye sanu n b'a fɔ n'a ye sanu ko sisan k'a fɔ an ye nin biridi hakɛ de sɔrɔ 10 kilos ça fait 5 kilos ainsi de suite a pourcentage sanu pourcentage de don a jɛya n'a nɔgɔ la fɛ impurité min b'a la nɔgɔ min b'a la ni sanu dɔrɔn tɛ on ne faisait pas on faisait une estimation a bɛ fɔ dɔrɔn de an ɲɛna nin de don an ɲɛna 98%, 96%, 95%. A bɛ poids bɛ dɔn o de kan a bɛ taa kɔfɛ mais n'a taara kɔfɛ a bɛ taa raffinage mun na et il faut un rapport d'affinage donc c'est ce rapport là qui permet normalement de savoir est-ce que sanu bila ka taa n'a ɲɛna k'a fɔ ko 95% don c'est 98% en réalité ou c'est 96%. Olu tɛ kalon tigɛ yen nɔ i mana mun d'u ma u b'o de fɔ u bɛ rapport k'a kan a rapport bɛ na compagnie fɛ yen nɔ normalement a rapport kan ka taa gouvernement fana ka DNG na ka représentant fɛ yen nɔ donc on peut faire la réconciliation a bɛ se ka ɲɔdɔn o cogo la hali ni nɛgɛ ni fuga min b'a la u b'a fɔ ni fuga hakɛ de b'a la ni aw ko ko nin 95 de don. mais Konate o yɔrɔ in na a kuma cayara kosɛbɛ. awɔ. ko sanu minnu bɛ taa kɔ kan ko ka raffiner donc ko a kuma ko a tiɲɛ de ti na. donc ko a min bɛ taa par exemple y'a fɔ sa ko a b'a estimer k'a fɔ nin y'a kɛ maintenant o min bɛ taa yen nɔ est ce que o kelen in nin wa a confirmer k'a fɔ a ye min fɔ nin kelen in de don nin montant kelen de b'a kan ou bien nin pourcentage kelen de don wa est ce que o de kɛ e ka baara in kɔnɔna na i bɛ se k'a sɛmɛntiya k'a fɔ o kɛra a bɛɛ la wa. bon voilà i ka ɲininkali ɲɛna parce que comme je suis membre du comité de pilotage de l'ITIE n ye ɲininkali kelen de tɛnku mɔgɔw la yen nɔ u ko ko a bɛ kɛ cogo la c'est à dire a bɛ kɛ cogo di minnu bɛ sanu bɔ u mana sanu bɔ sisan mɔgɔ minnu bɛ n'a ta a bɛ peser ni nin pesera ka kɛ 5 kilos ye n'a taara yan fɛ a tɛ se ka bɔ 5 kilos la sa mun b'a kɔnɔ mun de y'a kɛ 5 kilos ye yali sanu joli b'a kɔnɔ nɛgɛ fuga joli b'a kɔnɔ o de sɛgɛsɛgɛli bɛ k'o yɔrɔ la ka a bɔ ɲɔgɔn na ka a dɔn ka kɛ 24 carats ye parce que mun bɛ bɔ an fɛ yan nɔ ça c'est du 18 à 22 souvent 22 carats. D'accord. Ok, d'accord, c'est ça. Amna Kumata, Amna Kumadema. Voilà, maintenant, ce que tu voulais dire là. D'accord. Il faut faire maintenant. Voilà, d'accord. Suspension Euroïna. Si l'État ne perd pas, l'État ne gagne pas avec cette suspension. Parce que à partir du moment qu'il y a une activité nous fait un permis de suspendre, il faut que tu aies par aujourd'hui.
investisseurs potentiels si les 2 dernières années là, certains sont partis. On a nous qu'on a fallu bas fait que bara kan fi angania kumu kono ka bara nyina ma ke ka bara o créer ka di demsanuma ou bien ka di jeune ou bien ka di jeune diplôme. Moi je suis formateur, je suis directeur des études de l'université privée Ahmed Baba. Donc on est géologue de former, on est minier de former, on est pétrolier de former. Donc anga kumu kono na comment dire l'insertion là. Ni fait nous moi c'est ce qui nous concerne en tant qu'universitaire. Le plus gros problème c'est ça. C'est ça. Les jeunes. Maintenant où y est permis de nous baisser souvent des barreaux sans fla. Et il faut voir aujourd'hui, les gens sont là assis. Non, ministère il y a des concertations en cours, mais jusqu'à présent, il n'y a pas de sans fla. Ah, sans fla, au début, on suit les choses avec beaucoup d'attention. Mais malheureusement, il n'y a pas de volonté politique affichée pour remettre les choses sur les rails. En gestation, bibi na miromina amawuli machine yetala wa nyeta wuli to la fana alors que avec un japana kan yekun de ka mais est-ce que ma société munu flene ou ben kololo konala est-ce que sera ko fara nyoko au moins notika kanjo le sur ministère la ka nyini ka ta jamana kontiki fe pour que ka rencontrer ka felo que solution ka se ka soro na parce que ça la barati ka di demsonu man ko na ma akololo ka bo il y a un certain nombre de points qu'il faut élucider. Premièrement, la connaissance de l'État sur les ressources minières est très limitée. C'est-à-dire, jamana ka donia ka dukolo jugoro nafoloka o bereni benindo, c'est-à-dire amambo. Nimbia nota ni jamana bado tigitigi nimba ka dukolo jugoro. A nafa bisenu na nafa biketa mimi kinga ki atike. Oyola Djibril y'a fait, un État nous flâne ou t'es financé l'État ne prend pas de risque. Raison pour laquelle on n'a pas d'études, on n'a pas de données. Baraki minantu boulot, c'est-à-dire même si c'est foko, voilà, Nimbian non. Même si c'est to bara bi c'est tanye to mena bi wala to investisseur ba ki to mena pour que c'est investir ka barake. Check kemenante. Imana ta donné na bi, donné do be no iba ni tasoro. Ba fie ne donné do malika. Je ne connais pas un géomaticien au Mali. Je suis docteur en géomatique appliquée. C'est-à-dire, quand j'étais à Paris 7, la France avait des informations sur la géologie du Mali. À quartier Bénévolo qui date de 1954. À quartier Bénévolo qui date de 1944. C'est-à-dire, on se retrouve là, du nord au sud, de l'est à l'ouest. On se retrouve là, la bête de l'Édu, il y a plein. Obé. Mali du Goro, n'a pas ça. Non, vas-y. Donc, obé. Mais à quel endroit on a voulu? Bon, le corps nous bénit, ni dernier sera 100 ans, te mener nous condamner. Oui, bara ou doke. C'est insuffisant. La cartographie géologique du Mali, par exemple, le projet a été à Beto Dibi. Oh, quand tu sais que tu as mis le record, chaque moment tu as mis le record. Autant que tu as mis faut le dire. Mais Léo, c'est que les malades avec moi c'est que fin de béni du corps, nous te fera moyen. Bon, les décideurs politiques là, nous ne pas kalama ou dadaka, nous ne pas kalama ou nous sommes gagnés ni gagné donc nous sommes pas gênés for décideurs oui. N'agila ka fo sunna mube là amo saba amna ke sababu yi fin be pour be wota na fin be il doit aller plein mais toi ne a comment faut sentir là. J'ai dit au ministère des Mines à la conférence de Demsonu Bedou Barakono Tchumina Isigina Kaino je les implore l'administration ou casser quand situation oublie Kabouna mais au bégué nous quand Djabi souvent que c'est politique. Mais attendez là. C'est politique, c'est-à-dire politique. Ah, Djabi Tolibolo, c'est politique. Abidjan le bolo. Et Allah. Non mais nous avons dit. Par rapport à la suspension. Oui, suspension. Voilà, je pense que la suspension là, je pense qu'on irait. Nous on a intervenu pour ça. Ah. Tu sais pourquoi? Notre association et certains acteurs, nous-mêmes on a écrit. Mali terminé au Bekadi Togo c'est la spéculation. Du coup, le Togo Menade. On a des terrains sur terminé qu'on a là.
il y a plus de 1162 titres. Titres dilen no mɔgɔw ma mɔgɔ dɔw bɛ yen a kelen titre 10 a bɛ taa bila titre wɛrɛ kɔnɔ. A t'a yɔrɔ la dɛ. dɔw ma deli ka s'olu ka yɔrɔ la. mais o bɛ sɔrɔ cogo di. mais an ye titre sɔrɔ cogo f'i ye fɔlɔ. voilà a y'o fɔ n'est-ce pas an m'o sɔrɔ cogo f'i ye a bɛ sɔrɔ cogo min na mais toi tu es malien n'i n'a y'i diya i bɛ taa ɲini mais est ce que n'a dir'e ma e bɛna baara kɛ wa. Premier venu premier servi. e bɛ taa den 10 ɲini den 20 ɲini k'o bila tiroir kɔnɔ i tɛ baara k'a kan tu empêches les autres de travailler. Plus de 1160 titres miniers. Djibiri bamanankan na joli don. Ba kelen ani kɛmɛ ni 60 o titre de dilen no maliyɛnw ma. mais baara tɛ ka k'a la. baara tɛ ka k'a kan. mais code kura in na pour que o ma fɛɛrɛ kɛ a bɛ se ka abroger cogoya min ka fɛn dɔw sigi sen kan. o de tun ye stratégie ye k'a suspend k'a lajɛ titre fɛn fɛn man ɲi k'a bɛɛ annuler. Parce que GZ, il y a un projet, allemand un projet d'objet. Cadastre minier. Cadastre minier où il y a financé. En la digitalisation, on a même comme malade. À dame n'aille. Il te met à Citica, ministère des Mines Citica, Mali carte B, carte minière B. Société fin B ni permis ba a bɛɛ ka information b'a kɔnɔ. Carte Mali carte filɛ nin ye ni e ka permis filɛ nin ka permis filɛ n bɛ cliquer a kan dɔrɔn o bɛ bokele tɔgɔ bɔ wa date min a dir'i ma a kan ka ban wagati min na ni permis in bɛ ka ɲini n'a sɔrɔ fer de don ou bien n'a sɔrɔ bauxite de don a bɛɛ b'a kan mais ça a été saboté. Saboté par qui? Point d'interrogation. Mais toujours. Une fois, je suis consultant minier aussi. Voilà. Ne de la mission de là. C'est une attente dans la quartier à l'adjet. Il y aura mis la blague, non, mis occupé les terres. Nous avons la mission. J'ai pris les données GPS, la coordonnée topographique où nous faisons. Je viens au niveau de la DNG. On a quoi y aura un délai nous donc. Bon. Ok, il y aura un délai nous. Il y aura mis libérer les nous. Tu vois, il faut libérer les terres. Tu t'imagines? Donc du nord au sud, c'est de l'ouest au sud, ITT c'est un yoro là, et yoro d'offre qui est très important. L'État sera le doué avec permis qu'on a là, c'est pas normal. Donc maintenant, encore maintenant, spéculation mimbe, ni titre imbe John Etaï. Et tu t'imagines, amène kuma bella, et tu sais qu'il boulot y a chez Malien qu'elle n'a pas petite mine ma boulot. Tu vois? Et pourtant titre permis d'exploitation de petites mines d'îlot no mɔgɔ min ma a ka di mɔgɔ 100. O de ye étude faisabilité ko in n'a ka don ba la. Est-ce que tu comprends? Bon maintenant, parce que ne y'a ta, toi tu condamnes les autres, olu tɛ se ka baara kɛ. Même les investisseurs tu les chasses parce que nous nana sɔrɔ yɔrɔ bɛ occupé o bɛ baara kɛ. Donc maintenant il fallait suspendre maintenant ka nettoyage kɛ k'a lajɛ titre fɛn fɛn min te correspond. Nous date k'a bɛɛ effacé. Donc maintenant base de données min bɛ yen à l'époque ne taale o ko ma ko base de données ko c'est pas actualisé ko base de données logé len en Allemagne ou bien en Suisse. En base de données à logé len ce qui enfreint même à la souveraineté nationale. Et gagner cadastre minier une base aussi stratégique et votre acteur logé jamana wɛrɛ kɔnɔ. Qui a fait ça? Ben, c'est là moi j'ai été posé la question. John Yake. C'est à l'État maintenant de mener ces investigations. Mais c'est l'administration. Donc maintenant, on alerte l'État. Il y a un problème de B. Donc maintenant, l'État devait investigation. Qui a fauté? Maintenant, comment réparer? L'État a rôle, autant on a rôlé. Donc maintenant, nous on a demandé maintenant le cadastre minier à qu'à nettoyer, permis que l'on fait un faible ou pas. Mais Djibi, est-ce que faire ça au courant nous non parce que à clencher bête maintenant sans flash sans dur baratika quoi. Est-ce que tu sais qu'à annuler? Suspension ton d'abord de Camon. Suspension ton d'abord, c'est-à-dire spéculation fait un faible ni domaine qu'on a là. Qu'à boui, c'est-à-dire what d'autre me dit bon comment. Ah il n'en a pas permis papier oui. Ali fonctionnaire, Mali fonctionnaire d'autres permis mon boulot. Mais elle a permis photo parce que là qui a d'autres n'avait balibara là dedans. Exactement. Là si ça est-ce que faire tu sais que a beka annulé. Na be annulé c'est-à-dire communiquer donc tout récemment. Communiquer délai de dit mon m'a permis 45 jours. Ko bon. Mon mini permis mon boulot. Le document de fait il a tout déposer.
mɔgɔ mɔgɔ n'i ma t'o déposer ni délai dɔ tɛmɛna permis fɛn fɛn t'o hokumu kɔnɔna la a bɛɛ bɛ effacer donc base kura dɔ de bɛ créer sisan base min an tɛ i n'a fɔ ɲinɛ in tun bɛ cogo min na ka taa loger wɛrɛ non a kan ka loger Mali kɔnɔ yan un cadastre minier informatisé c'est-à-dire bien sécurisé donc n'i nana tu n'as pas besoin i b'i to jamana o jamana na i bɛ don Mali quartier kɔnɔ i mago bɛ yɔrɔ min na e mago bɛ calcaire de la sisan i bɛ taa Kayi zone na yɔrɔ min libéré len don i bɛ taa yɔrɔ ta jamana ye min fɔ i bɛna o hakɛw dafa mais maintenant permis exploitation fana minnu b'a ta k'a bila yen code kura in y'a jira ni permis d'exploitation dir'i ma 100 fila si tu rentres pas en production état b'a minɛ la wa état t'i dédommager fana ye donc c'est pour empêcher minnu bɛ taa permis ta ka taa bila tiroir kɔnɔ ka garder olu tɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara kɛ c'est pour mettre fin à ça c'est-à-dire ko min bɛ dugukolo feere la o ɲɔgɔnna de taara a yɛrɛ sɔrɔ permis ko la i bɛ taa sɔrɔ permis dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka nin bɛna a yɛrɛ sɔrɔ c'est-à-dire minnu ko la cogo min na quoi i bɛ taa sɔrɔ finikalala dɔ tailleur dɔ bon tailleur ka hakɛ to c'est pour dire que mɔgɔ min yɛrɛ ka domaine tɛ fankelen fɛ i bɛ t'o dɔw de sɔrɔ permis b'u bolo olu de bɛ tila ka yala ko bɛ t'o feere i b'olu caman de u ni chinois bɛ bɛn a la c'est sûr c'est là. D'accord mais ne bɛ dɔn ko recherche minière et financière la n b'a fɔ i ka i bɛ se ka. Bon financement professeur ye yɔrɔ dɔ fɔ a la financement an y'a f'i ɲɛna cogo min na mine financement c'est le financement le plus risqué au monde min fɛn ka bon risque ka bon n t'a dɔn n bɛna risque fɔ cogo min na c'est-à-dire fɛn min don i bɛ nafolo ta i b'a don a la mais il se peut que i tɛ fɛn sɔrɔ a la i bɛ taa sɔrɔ sur 100 permis de recherche kelen dɔrɔn de bɛ kɛ min ye c'est comme ni waraba bɔra kungo kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ bisini mugan kɛ a bɛ kelen dɔrɔn de sɔrɔ o la o bɛ cogo min na fɛn fana bɛ ten quoi recherche fana bɛ ten c'est-à-dire risque de b'a la bon risque min don bɛɛ tɛ kariya k'a b'a ka nafolo don a la donc ce qui fait que o de maliyɛn i b'a dɔn on n'a pas un comportement, il faut le reconnaître. On prend pas dans l'investissement, on ne prend pas de risque. L'entrepreneur, en réalité, c'est un commerçant. Parce que le commerçant, le risque est zéro. C'est un peu ça. Donc, alors que quand toi, tu es entrepreneur, ou bien tu veux être un investisseur, il faut un risque. Donc maintenant, professeur a fini, c'est un peu ça. Donc maintenant, toi, en tant qu'entrepreneur, il y a un risque. Mais risque, il faut calculer le risque. Bien sûr. Il y a un droit qui fait la tête. Il faut prendre les risques calculés. C'est-à-dire, par exemple, je pense pas qu'il y ait que d'allô. C'est sûr que tu vas prendre un conseiller et calcaire de la voie. Ok, bon, calcaire sur une zone de là. Avec sur une zone de là. Donc maintenant, nous avons il va à études financières. Études étape ou de dos. Ni pas étape donc on a droit à bon, maintenant, le deuxième cas, le risque partagé. Par exemple, en bas, il y a une société mais non flânée. En réalité, moi, je suis un peu bébé, on va faire un cas. Il y a millions de flavons, millions de flavons. N'a sur projet valeur 20 milliards. On va voir faire un cas. En fonction et mimbo. Il y a un pourcentage de calcul et le risque est partagé. Et puis, on a voir min doit là, na war chena, atteindre activité vertienne. Donc, on va faire un cas. Donc, on va sur un mode choisi. Donner à le momina, ou la fait. Donc, on va rechercher ils sont là pour au lieu de financer. Donc, c'est pour la société minière font fait. Moi, je suis directeur animal ou Tado. Et toi, sur le mais soit Canada ou Australie. Mais c'est des grands barons qui financent. C'est des grands financiers. Il y a fameux. Donc maintenant, financement et l'investissement, ça vient comme ça. D'accord. Voilà. Ouais, voilà. Si c'est le dobé. Mais il y a comme code courant qu'on a fait Mali n'a pas de milliards chama mais c'est que jamana kesu corona. Est-ce que il se ka akila jigala konate am se ka sigini soro ake ni ko ina bon parce que ko courant ni ko milliards étape na milliards papa vous savez be fin ni malon fait ni fait mu donner à tino ou kana fait il faut misalu de kangati nya fait min te kun fait quoi jatemina de beke comme la fois tu me ni na mine de dans ça e ba do kam ni bi ni 100 ans duru ba exploiter nganga ndi hake so bi me position na bi
i b'a dɔn i b'a jate o de bɛ yen étude faisabilité mɔgɔ bɛ ka wari don a la o de kama o ye risque bɛɛ bɔra yen ka ban o mais je prends l'exemple an kana taa yɔrɔ jan on a publié l'autre jour sanu min bɔra le Gunkoto, c'est un truc, c'est public, hein, avec Internet. Donc, ça, ni tara non, il va déterminer salon, dernier trimestre là, oui, ça nous a que du libo. 1 million de tonnes avec 4, tel grammes par tonne. Aïe, brom, million kili, tonne million kili, tonne kilo kili, gramme nan de borakon, ani murmuru. Oui, salon, kalo saba laban ye maintenant kalo saba fɔlɔ la an ye nin tonne hakɛ de bɔ million kelen tonne hakɛ de bɔ bɔgɔ la n'a bɔ sanu bɔgɔ la quoi bon 4 grammes naani ani 20 ni dama o de bɔra kɔnɔ i tulo bɛ na fo ka n'a bila an filɛ sigilen yɔrɔ min na a jate dɔɔnin don parce que kunfɛ ko tɛ an ye nin de hakɛ don a la k'a bɔ de à Bénin, $1,000, par exemple, 1,100 et quelques dollars par once. C'est des grammes bisabani flau fla. Bisabani kele. Ouais, j'ai arrondi qu'à bisabani fla. Bisabani kele, ani murmuru 103,48. Mais au ani hake de do ala. Exemple. C'est public, c'est du domaine public. Djebeyama. Donc ça nous doit faire là, à Watikonala, de la Wari, combien 1000, 2000, combien 2500. 2500. Maintenant, il y a une tonne de sera là. Au BCVNB, clairement. Tellement formé. Donc, fin de goûtate, ça nous bon ni n'a pas sur l'antenne, n'a pas sur là. Il y a quelque chose tout le monde faut précisément pour qu'il a formé qu'à faire qu'on fait côté donc on sait qu'à diabolique au cadre de comme à comment fera pour Mali na milliard chama sera est-ce que am se ka sigini joli nyona ni milliard chama ko ina oui nous ne venons voir baratewa comme on le dit en français des retombées financières importantes pour l'État de plusieurs milliards sont annoncées l'application de ce code. Maintenant quelle est la réalité de ce montant? Voilà, attendez-moi, le code c'est les hommes qui l'appliquent. Voilà. Ni baramake tonobe bomi pour que retomber kake je prends un exemple. On avait une formation fiscale l'autre jour avec la CPM pour que mon cas dans chez la boulot ça tableau au cas non je le sais parce que je suis membre du comité de pilotage. Mali impôt 60%, plus de 60% impôt wari abe bomi minna donc pour que ka adon ka fo il faut barrer des caca, multiplier caca. Selon les chiffres, c'est 75%. Barrer des béquets, coquet, car nous t'es tant là, nous minimum on ça. Il est tombé une fois. Mais c'est pas chiffré. Il faut que ça soit chiffré. Il faut que barrer des caca, car tout le monde. Au télé de un peu de sarao de camp. Nous un peu de sarao de camp. On va sur la fin de fait. Ça c'est la fiscalité directe là. Pour ni faire une taxe, ni faire ni barakala, ni faire il y a, moi je sais, plusieurs personnes payent annuellement, calo, nous fonctionnons dans les mines, les gens payent plus de 1 million. Il sera là, et taxe là, Mali, ou Gassarakan. Bon, au BD sera Mali. Tellement fort. Mon clé sera million clé. Bon, impôt, ITS. Bon, on a taré avec Moussara. Même tu l'as défléni. Ah, ni ma comment anti. Voilà, là vraiment parce que vraiment de faire là. Voilà, je parle sur le plateau. Mais il y a chama do ta chama tay. Million clé. Avec qui ça là. Bon, je me n'en wari. On va voir beaucoup faire kana. OK? Donc ni barache ka ke. On me no tara. Je vous dis, mine ko mine, fa mo manero dakatwa là quoi. De 2005 à maintenant, de 2005, hein, 2005 à maintenant, c'est au mois de novembre 2023 on accompagne Tara, mais après avoir dépensé près de 20 millions de dollars. 20 millions de dollars. Moi je te dis, les trucs sont là. Mais à ton niveau, Nice, Boni Damnena.
c'est bon c'est la condition humaine ni sera sur la katana et port là sera une dame comme 2006 ça c'est le chemin de fer donc on a fait un business plan qui partait jusqu'à 800 km à partir du port de Bargny au Sénégal maintenant la nous l'avons fait barater quoi 600 au lieu de 800 km on a un nouveau port à Bouba qui est en train de développer. Ça, c'est à peu près 400 km de la zone là. Au valeur, ça fait 89 milliards de dollars. Au minimum, au bas mot, les bauxites, 500 millions de tonnes. Et le maintenant. Donc, retombé sera, nous barrons des bécaquets. D'accord. Donc, il faut que. Situation est bonne, quoi. La situation est bonne. La situation est bonne, mais retombé de maintenant. Merci. Il faut la faire encore raconter des histoires. D'accord. D'accord. Bon, et je finis là. Quand nous disons qu'on a la baraque, ou avantage là où il y a CB Fura que le Mali peut enturer 500 milliards de francs CFA, soit 762 millions d'euros. Qu'on est codé sera appliqué. Vous le savez pas comment. Les mines kala, ou à BD, vous pouvez aller chercher, ça y est sur internet. Codi mbeni, codi comment sera appliqué? Comment sera appliqué? Si, on peut. Comment sera appliqué? Parce que si vous avez tant de roues barala, vous devez permettre de roues, ça me gagne, codi un tissé que vous frappez. Donc, milliard il faut ça, moi, ça me dit ça va faire des. Je ne suis pas économiste, je suis candidat de euro là. Gagner 1000 là, oui. Non, pour que la maquette ton autre bois. Ton ami ça beaucoup mina, faut coding appliquer donc pour que coding appliquer, faut état casser coordonner kasoroka trouver un accord commun avec la société. Oui, mais est-ce que normalement Benga a sebelé nous? Voilà, à Benga a sebelé nous. Mais normalement là, comment est commande de force ça? Courant mena Kenny. Corlé Moubé, c'est comme ça, on prend 15 sociétés. Moubé Kakoro. Il y a ma politique au Luka. A politique au Luka quoi. Il y a fa Luka B. Faut qu'un contrat kaba. Faut maintenant si ça mo courant mena que si ça doit maintenant courant mena au Ludoka. Oh, tellement son boro a du boro na fa mayro. No bebo 15 sociétés no bolo kabando. Ah, moi, c'est beaucoup qu'on a. Mais c'est que qu'on est à 1 milliard de faut comme ça. Raison pour laquelle moi, à l'ensemble de mes propos, j'ai dit que coding madafa. Parce que Jamana Kasoro sera ma makara. Alsa ma makara. Parce que kodo ba kono ni ya tableau jatemine. Coding kayene mais nous va appliquer il faut qu'on trouve un accord commun. Mais coding ni règle là. Bon, on c'est la voilà. C'est un code décrié. On y a un catica là. On en a coding magla malala. Selon ce qu'on nous a appris. Magla malala. Le code avant de 2019 il y a ordonnance métier. On y a mais code magla malala. Bah comme quoi quand voilà bon. Donc maintenant on y a mais c'est-à-dire mi tout maintenant que avec la loi, la constitution, c'est le même cas qui est arrivé au code. De 2019. Mais maintenant, code glana 600, glana malikonoya. Imaginez que code douane, ou quand on glana 10 millions de dollars. Mais min glana 600 kosani na kodi kura min glana transition wakati ça a été fait ici au Mali par les Maliens parce que kodi konna là an nana ka yoro fo mais Diallo ndia kuma ci goro là de mu glana ni 600 pas des Maliens hein qui sont ces gens là avec société du monde non c'est l'état et commission de sécurité il faut faire code constitution glana to comme oui on a des codes là commission de sécurité alors on y a wele la handa là on fait là mi on me fait mi ka fallait on a do fallait na do ma fallait oui do to antala ma do to antala mi ra anda baliba ni ma je pense que ni mo kuma il m'a jana ka rom na be senga jabi dama pourquoi mani ma on bal la mina on le CNT là mais ce qui est sûr en fin chama fort yo accepté de la kono mais ça a été fait par les Maliens ici au Mali d'accord il y a famo ore ya on ils ont déjà kosobe parce que ni gafé sugu ni taro itani glan kana mato komna 10 millions Malien bea minum ba nye don
des spécialistes comme le professeur. C'est-à-dire, depuis 30 ans, on va dormir. Parce que ce n'est pas seulement économique. Non. Il y a juridique qui va là, charia va là. Il faut des hommes de loi, il faut des économistes, il faut des environnementalistes, même il faut des sociologues pour que ça soit quoi là. Mais moi, quel est ce qui s'est dit bon mérite bon. Non, bah ça les gars mais comment quel là pour courant mon cœur ici ça. Ago chamaba adje. Donc ça veut dire que jusqu'à présent voilà. Non, comment kera là, c'est comme on le dit toi kana. Il était dena ko di gifli. C'est-à-dire minnu kera kono, an ye minnu fɔ k'olu kaɲi mais minnu man ɲi on aura le temps ka se k'olu dilan ka ɲɛ petit à petit mais ce qui est sûr dɔw kɔni b'a kɔnɔ olu kaɲi min man ɲi n'an yɛrɛ y'o décret an ka 10% in au lieu d'aller à 20% 10% kɔrɔlen de tora nɔ la donc ko jamana ka 20% san an ma se ka 10% san kɔrɔlen an bɛna taa est-ce que an bɛna se ka 20% san ne ma dɔw kuma la donc ne bolo et puis yɔrɔ dɔ fana bɛ qui est très important c'est que avec moi il faut les investisseurs ou boli ka taa yɔrɔ wɛrɛw la min b'o kɛ en réalité min bɛ anw yɛrɛ arranger il fallait un code communautaire de l'UEMOA o fana code bɛ yen i bɔra Mali kɔnɔ i taara Guinée c'est la même chose mais i bɔra Guinée i taara Côte d'Ivoire c'est la même mais ni Côte d'Ivoire ta ka da ka di ni anw ta ye u bɛ boli ka taa Côte d'Ivoire. Ouais mais c'est que réellement là voilà il faudrait que en réalité an bɛ fɛn o fɛn la il faut que la communauté anw yɛrɛ dama les états riverains an minnu bɛ dancɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɔdi dilan min bɛ an ka jamanaw makara sinon hali ni Malien ye kɔdi dilan qui correspond aux Maliens ni investisseur nana a bɛ taa Guinée lajɛ. Voilà mais Diallo e bɛ mun fɔra nin ye est-ce que bɛn bɛna se voilà est-ce que bɛn bɛna se ka k'o kan. Bon o yɔrɔ ne bɛ fɛ ka dɔ fɔ o yɔrɔ la Diallo vous savez code communautaire a ko bɛ sen a mɛnna o mori o lieu ma mais ni mɔgɔ si den jɔ den dɔ k'a kɔsi yɛrɛ la tellement faamu donc ne ka problème ye mun ye an ka se ka baara di mɔgɔw ma ka kɛ retombé ko nin pour que retombé ka kɛ il faut baara de ka kɛ ni baara kɛra tɔnɔ bɛ bɔ o de bɛ ka na ni retombé an bɛ retombé mun bɛ yen nɔ particulièrement comme je l'ai dit et je le répète c'est ce qu'on gagne la fiscalité directe là mun bɛ sera impôt ni taxe ni fɛnw na ani fiscalité à la porte et douane à l'entrée et à la sortie fɛn bɛ sa usine t'anw fɛ ka fɛn dilan hali ni produit les consommables là u bɛ san kɔfɛ de ka na bɛɛ Diallo y'a refait dans la production coût de là bon contenu local donc voilà il n'a pas c'est que c'est malin mort tout ne pas tu vois le problème bon ok dans au rôle là que regarde ne pas faire au contenu local voilà parce que femme tu sais qu'à assez qu'à Mougla amasse coureur de femme bon nous là et parce que mais c'est qu'à fin de dans ta fin clip mota ça les boulettes ok d'accord ni là WhatsApp voilà question les boulettes là ni tra faire ça et dans la production machine faran nimbeti parce que ambe dans le processus nous faran là ça va sur machine na ba sur do 1 mètre do 18 mètres avec concassé ka abla dimension centimétrique au mana boy non pour que ka sanu chama soro ka a exploiter usine kɔnɔ a bɛ mugutuni ka bila hakɛ dɔ la donc broyeur de b'o kɛ o broyeur ninnu fɛn dɔ bɛ bila kɔnɔ nɛgɛ dɔ bɛ yen ko boulette o dilan yɔrɔ b'an fɛ yan o tɛ yan a bɛ bɔ kɔfɛ de ka na vous voyez mais moi ce que je veux que les gens comprennent an bɛ se ka o fɛn caman dilan la je prends l'exemple aussi de l'usine et de la cimenterie jɔlen Mali la nɔ mais fɛn dɔ bɛ yen produit dɔ bɛ yen nɔ gypsum o b'a fɛ Mali la nɔ a tɛ salit au bébé sans coffre de canard. Un exemple concret, moi j'ai donné ce projet là à mes étudiants. Mais pourquoi ceux qui courent là pour dire que ouais qu'on contenu local pourtant donc d'ailleurs nous étions au local beaucoup. C'est qu'il faut que le cas clair parce que vraiment et moufoni ni amlantou bolo c'est qu'à faire c'est que là c'est qu'à faire. Non, c'est-à-dire donner de comme vous avez dit de quoi la donne. Ni oui pourcentage comment il y a fait en 600 si on a ce produit là par nous exemple fois ça ni à Kaboko Fekana on donne 80% aux Maliens on donne l'état sans Rome là on fait pas ça non ou c'est ça non oui mais n'est pas avec un Rome donc si ça on a comment femme aujourd'hui là toi
Et toi, tu es commerçant. Oui. Bon, maintenant, ne mako be $1,000. Oui. Anga ke sisan ne mako be $600. Bon, ciment. Et tu as 100 Rome là, hein? On va dire Emma à 1 000 francs. Moi, je sais que Abbé fait 1 000 francs. Bon, maintenant, ne dit marché d'Emma, toi tu vas permettre, tu viens voir ça à 1 500. Est-ce qu'on aura là? Benkan de Kobe. Comme avec un contenu local. Sur ce financement, parce que souvent c'est des gros marchés qui sont dans les mines là-bas. À Fangate Maléona. Donc, nous disposons souvent comme Maléon demain. Donc, le regroupement, c'est un marché de 100 milliards. Malien Kilintissa Koro, à Fangatala. À Bisseka, dans le cadre du regroupement, quand à Nyefeyena, et bien, il y a un milliard, 100 milliards de sorts, à Barakenaï, ni à Dira, contre le local cadre. Ou là, problème fana mouillé, il faut le dire. Minu Mbeka, Mbeka est tombé comme un fortino. Ningo a famba bebo taxi ni impôt salarial. Et puis maintenant, il y a le minu Nadira société malienne. Est-ce que vous avez impôt sera normalement comme nous bas C'est la question. Il y a un point essentiel ici qu'il faut souligner. Au point essentiel par rapport au contenu local. Parce que le contenu local, il faudra que famille bara nana munu bara ke mini kono bien munu be au dronte. Par exemple, mini ka dubni, mina misali ya kilendronima. Nini bébé bara ke nena do bisika kuma be clé amenyonga. Mais il va sur do be iride par exemple orange ou bien pomme ou bien ali namasa simple. N'a fourrié commune de société ils sont obligés de communiquer SRL là parce qu'il y a des choses de mana qu'on a ibidala. Ah mais voilà. Ngalbe comme ça tu vas sera. Alors mais il y a forme de c'est ça le problème ouais. Il va se roser ça. N'a forcé quoi contenu à développer. Contenu local développé à 80%. Ibita sika so ça ou ibita kinyeba ou ibita zone là. C'est-à-dire mini production qu'il faut qu'il puisse verger dans ce ça mini c'est que mini approvisionner en permanence pendant toute l'année. À quel endroit? À quel intérêt? Donc il y en a mis effectivement au paramétrie on a réfléchi sur ça à une solution mise sur là, c'est-à-dire c'est de créer le secrétariat permanent du contenu local, c'est-à-dire chaque date of nasi mais maintenant société ou beka n'a pas ebeni barake ka bere censé ka base de données créée. Donc maintenant il serait interdit Minna Kafokabe commande qui aurait sans passer par le secrétariat du contenu local. Diallo, est-ce que nous continuons mais est-ce que non, le donne quand on a fait jibe do la donne. Donc c'est secrétariat permanent. Allez on a fait il faut Sogotigi ben enregistré. Cimentigi ben enregistré. Tous les fournisseurs. Bon maintenant les mines nous na sanike ou adresser secrétariat permanent du contenu local. Par exemple nous na Sragla. Il se peut, dans la base de données du secrétariat permanent, il se peut qu'il y a 5 sociétés qui nous mettent glanquer. Donc, on va le dossier du minimum. Bon, voilà 5 sociétés à vous choix que nous n'avons pas. Mais au détail, ça c'est terminé. Min n'était pas qu'un mablé, n'a pas que tout le monde. C'est-à-dire, si un secrétariat permanent du contenu local, c'est grâce à ça. Min m'a besoin de faire la boîte adresser au secrétariat là. Par exemple, il y a ciment comme il faut 600 et ni ciment est 1000 francs, ni n'a pas. Donc, ça dépend du nombre de sociétés. Mais société fait un faible à postuler, car un dossier déposé, secrétariat permanent et enquête aux sociétés. Est-ce que aux sociétés a un point à taxi ça est-ce qu'il y a un malin au tabac là-bas? Parce que mais là, donne-moi une minute pour que je puisse expliquer cela. Donc maintenant, allez bien, société nous l'adjet, est-ce qu'ils répondent aux normes? C'est-à-dire société nous est-ce que vous avez impôt ça? Parce qu'en bonne société, tu as un point de taxi ça là. Ils sont dans les mines, dans les sous-traitances, mais donc maintenant, il faudrait que le secrétaire permanent est censé. C'est ça. Bon, maintenant, il faut aller salati faire là. Abina c'est qu'on a fait la base de données là. Donc maintenant, ni mine a besoin d'estimer un mot de salati glana dola. Aïe dodama. Ni mot flado, la dossier de ta diminution. Aba la jaou flani yo manchaou ya ni sabado animi miseka bala. Ni se refaire la fanado. Avec bon maintenant na e fait no blagana secrétaire du contenu local là na sur aux qualifications TA
maintenant noti bɛ dérogation o bɛ d'u ma k'a fɔ sisan aw yɛrɛ bɛ se ka taa nin ɲini ka na n'a ye mais tant que a kɛbaga bɛ Mali la vous n'avez pas le droit en Tanzanie o de bɛ kɛ c'est comme ça que contenu local in an bɛ se k'a fɔ Burkina y'a don ba la an y'a ye Burkina la c'est vrai que Burkina nani inspiré an ka code minier kan mais contenu local le Burkina est un exemple pour ça, la Tanzanie est un exemple pour ça. Bon, maintenant, secrétariat c'est un exemple qui vient de la Tanzanie. Ouais. Et maintenant, en Tanzanie, toutes les petites sociétés à Bayelana grâce au contenu local. Non, mais comme dans nos fanatiques, voilà, mais il faut mieux copier aussi chez les autres. C'est ça. On n'invente pas la roue. ACPM, l'association des commerçants et préstateurs miniers, c'est dans ce cadre-là qu'on est en train d'organiser les gens. Adam et Aïda du Yoromna, fiscalité co. Parce que pour Tchamante, beaucoup de femmes. Nous, on a financé l'association-là, une formation sur la fiscalité à l'ère communale. Pour le moment, impôt Australie ou des Dakadou là, bara comme ça, ouverture que papier d'Afalendo, après ça imposer compagnie pour l'homme là, dans le cadre du contenu local, Barakadouma. Ok, d'accord. Donc c'est ça. Une minute, parce que WhatsApp, voilà. Vas-y. Maintenant, par rapport à toujours au contenu local, il va se ressortir la mine. Ce que les gens doivent savoir, une société minière bébé Barak est sous pression. C'est-à-dire production Tejo. H24 avec un produit. Maintenant, il va se ressortir ni machine yorodo tchena ça ou bien matériel de là 600. Ni prestataires locaux qui marché Douma. Le plus gros problème, c'est les sérieux de nos prêts. Il faut les reconnaître. Hein. Les prestataires locaux, la plupart d'entre eux ne sont pas sérieux. Mais compétence du bout là, mais il y a mais comment il va se ressortir ça. Ni marché Bab Sakadi Doma, c'est ça. Il va se ressortir la mine dit on a besoin de ça en 72 heures. Ou bien il va se ressortir on a besoin d'un matériel en une semaine. Avec 2 mois, il a ce qu'à exécuter à temps. Et quand ce n'est pas exécuté à temps, c'est la mine qui perd. Donc, tu sais qu'à son moment. Donc, ça dit que, si moi j'ai bien compris, voilà. Quoi. C'est-à-dire que le local ni en fait. Aujourd'hui, là, si moi dois m'accorder machine de là, en m'a dansé comme machine là, donc tu seras obligé qu'à commander le quai, qu'à pas faire canalier. Il faudra dire ça là, à Nyangla, obédié, kake. Ou des associations créées. D'accord, ok. Donc, si ça, WhatsApp. Voilà, donc, moi, c'est ça, on a 10 minutes, hein. Okay. Qui vont répondre. Donc, contenu local, donc on a fait même ces bijoux. Donc, on a doy, après ça, noté donc ni mi jabi, ani a fera ko sanu fana be bo kata koka. Oh, bibi na adungo koka na fala contenu local koka ado bala. Donc, sanu me bo kata koka. Donc, est-ce que atna gela de contenu local là? Tigi fana ɲininkali kɛ o la ensuite dɔ fana ɲininkali kɛ tuguni ko munna état yɛrɛ tɛ se k'a ka société créer pour que mɔgɔw ka se ka baara sɔrɔ min na mɔgɔw yana k'a di privé ma. D'accord, moi je peux répondre aux 2 premières questions. Bon ani bijoutier ni contenu local. Awɔ. Moi je pense que min bɛ se ka bijoutier intéressé contenu local la o produit fini. Bijoutier mago bɛ sanu de sanni na ni warijɛ mais malheureusement sanu tɛ raffiné Mali kɔnɔ yan. O de bɛ kɛ kɔfɛ. Voilà. Bon ni a ma raffiné yan dɛnɛ warijɛ fɛn o fɛn bɛ sanu accompagner nin bɛɛ de ta k'anw to. C'est pour là i b'an ka bijoutier ye u bɛ taa sanu san u bɛ taa warijɛ san Dubaï k'a sɔrɔ a bɛ bɔ an yɛrɛ ka sanu na yan. A source an yɛrɛ an bɛ sanu min ta ka taa n'a ye Dubaï dɛ warijɛ in bɛ bɔ sanu kelen in na wa an ka bijoutier bɛ avion ta ka taa o san ye. Donc il faudrait que pour que ka contenu local do bala bijoutier b'a nafa sɔrɔ il faut le raffinage sur place. Sur place. Il faut sanu ka raffiner. O diyagoya de. O diyagoya pour que bijoutier bɛ se ka nafa sɔrɔ. San dɔ la État tun y'a imposé Rangol kan k'u ka comptoir dɔ sigi sanu in bɛɛ kana bɔ quantité dɔ bɛ u ka to yan u ka feere bijoutier ma. Ne m'a filé Maka Moussa ou pas là. Non, Kankou Moussa. Kankou Moussa. Voilà. Donc maintenant, bijoutier au kato ravitailler. Mais c'est peu qu'on est bijoutier, chamani bijoutier moi là parce que au lieu d'être premier fort, ani bijoutier c'est gars sur le premier. Et tu vois à la Dubaï à Dakar dit que t'es mollo à Cairo. Donc du coup, ça n'a pas trop marché. Donc maintenant, contenu local pour arranger Romina. Ou de ni État a décidé de créer une raffinerie de l'État. Donc actuellement, Ghana a quelque chose. Donc maintenant, l'État ni société wɛrɛ b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. I n'a fɔ Ghana y'a kɛ cogo min na, olu ni Indien y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Mais Mali bɛ se k'i tɛgɛ di bi bi in na ni Russie jamana de ka di.
en an tɛgɛ di Russie jamana mɔgɔw ma. Pourquoi pas la Turquie aussi? Pourquoi pas la Chine ou bien l'Inde aussi, la Turquie aussi, c'est-à-dire que c'est qu'à raffinerie belebele sigi yan, une raffinerie de l'État. Au moins Mali sanu kana bɔ bilen ka sɔrɔ a ma raffiner. N'o kɛra contenu local bɛ don bala bijou ka niveau la, parce que u mago bɛ fɛn o fɛn la o b'a sɔrɔ raffinerie kɔnɔ. Voilà, n bɛ se k'o de fɔ. D'accord. Donc Bakar. Ani ɲininkali fana ko. Voilà. Surtout sur les deux questions toujours. Ouais, ça veut dire s'il a pu. On a les David Dodi. Attends, parce que mon question va changer. Voilà. Donc mi ko code courant na ko mun hors page ke donc o tigi koni yole ga wa Sénégal ko est-ce que taxi courant la bena au lieu au pola. Donc ale ga ɲininkali bɔ quoi. Ani ko mun ko état et société obligé ou ka ou minimum dugu misɛnnin minnu na ka se ka o dugu ninnu ka se ka baara kɛ yen nɔ ko mun na état tɛ société n'est obligé ka baara kɛ o dugu misɛnnin ninnu na ko mun na ko Konate ani Player k'aw kɛlen don k'aw wasa don ko diyagoya la fɔ suspension ka wuli a ko o kun fɔ. ne bɛ fɔlɔ ta u ye ɲininkali dɔ kɛ ko mun na état yɛrɛ ta ka minnu créer. La société créée. Bon, État la société créée là, nous au donné de BF déjà Sorem. OK? Mais comment on peut boulot? Tu peux signer roka. Les frères Rofo. On n'a pas de banque d'investissement au Mali. Banque commerciale du Liban. Bon, wardunte État boulot ka de chercher que kabna daminer là, faut que tabla à Labana. Mouna Sorem flène, on va voir ce que ça va donner. C'est l'État qui doit apporter les fonds. Sorem, société de recherche et d'exploitation minière. Au Beka Koroa. Donc, État d'État, oui. Donc, maintenant, sauf là, Burkina Faso, mais il faut se dire que au Sorem doit aller en compétition avec les sociétés privées. Parce que sur le kelen de bɛ permis la baara cogo kelen de bɛ dugujukɔrɔ nafolo la n b'a ɲini ni y'a ɲini n mana sɔrɔ n bɛ a labɔ nin humu kɔnɔ nin waati kɔnɔ n bɛ nin sɔrɔ de kɛ n'a ye. Mais ni tun n'a de la Sorem o ye État ta ye. Donc maintenant il faut k'o ka taa compétition na ni société tɔw ye ne ma se k'o yɔrɔ de faamu. A ɲɛfɔ e bɛ se k'o yɔrɔ ɲɛfɔ wa. Bon o yɔrɔ ninnu na par exemple min ye État ta ye. Parce que a b'a fɔ cogo di ko priorité. État d'abord. Voilà. Même dans le nouveau code, c'est-à-dire ni État ni mɔgɔ wɛrɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen nɔfɛ, priorité bɛ di État. Même premier venu premier servi, mais ni État nana, l'État est prioritaire. Condition b'a la dɛ. N'a fɔra ko premier servi, premier arrivé, premier servi, condition ye jumɛn ye? A k'a sɔrɔ i bɛ se k'a se b'i ye. K'a fanga b'i la, a dɔnniya b'i la. Ka dɔnniya b'i la. Ouais, mais Sorem ni n'an bɛ waati min na bi a bata a dɔnniya bɛ la a soboya. Bon, pour le moment, le capital est 100 millions. Bon, un moment, Morila, a fɔra ko u ye Morila sɔrɔ. Bon, k'u ye Morila sɔrɔ. Bon, maintenant, est-ce que olu yɛrɛ bɛna recherche k'u yɛrɛ ye wa? Ou bien minnu bɛ difficulté la, u b'a essayer k'o récupérer wa? Ça reste un point d'interrogation. Ah, parce que là, il faut qu'on a 6 jours, parce que réellement là, à chaque pays, hein, bon, ça envoie, il y a recherche, ça demande beaucoup de moyens. C'est des milliards et des milliards. Est-ce que l'État n'a boire là, quand des milliards pour dire nous? Donc, on va voilà, mais maintenant, tu es dans mon baraque là, la question de me poser. J'ai pas terminé. Voilà, parce que là, question où il est adressé là. Suspension ni be no bi. Na fa fu te se jamana ma. Ne ka bolo ka de, ne ka famille en tant que consultant. Ni sigi ka lajɛ yɛlɛma la. Parce que a fɔra ko nettoyage min bɛna kɛ permis ko la, permis minnu bɛ yen nɔ ka essayer ka sɛgɛsɛgɛ ka kow dɔn min b'i bolo min bɛ yen nɔ minnu attribué don a bɛ yɔrɔ jumɛn ka fɛnw ɲini k'a dɔn. Ko yɛrɛ sani o yɛrɛ kun ka kɛ fɔlɔ baara ɲɛbila min kun kan ka kɛ c'était de chercher à connaître d'abord, à construire une base de données sur la richesse du sous-sol. C'est-à-dire la carte géologique. Fɛn caman bɛ yen nɔ minnu kun bolodalen don DNGM fɛ n'a ma se ka financer a baaraw ma se ka kɛ. Par exemple, le cadastre, refaire le cadastre minier du Mali. À donner minnu bɛ ils sont pas à jour.
donc fɛn in bɛɛ gulonnen kun kan ka kɛ o de la parce que ni o kun ɲɛdɔnna sisan jamana b'a dɔn nin de bɛ yan nin bɛ yan nin bɛ yan nin bɛ yan donc permis bɛ se ka kɛ ta cogo di a bɛ se ka labalaya cogo di ou bien a bɛ se ka falen cogo di a bɛ se ka renouveler condition jumɛn na olu de bɛ ɲini ka dɔn dɔnniya kɔfɛ parce que n'y a pas de mécanisme fou qui permet à l'État de suspendre définitivement ou je sais pas, bon c'est vrai la définition temporaire c'est ce qui a été dit mais 2 ans quand même pour une suspension temporaire c'est trop. D'accord. Maintenant par rapport au contenu local toujours ça fout l'exploitation artisanale au niveau là faire donc il faut faire la famille parce que ça nous met Mali kono dugukɔrɔ nafolo minnu bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ société minière de la u bɛ ɲinɛ kuma dɔ la société exploitation artisanale o yɔrɔ in na pour que État bɛ se ka nafa sɔrɔ o la je vous dis à 100% avec preuve l'État n'a aucun contrôle sur l'or qui est exploité de façon artisanale hakɛ min bɛ bɔ jamana in kɔnɔ ka taa sanu min bɛ bɔ et c'est le secteur qui emploie le plus gros le secteur qui emploie aujourd'hui c'est le secteur artisanal. D'orpaillage. C'est pas vous qui dites que au côté de il faut aller là-bas. C'est plus d'1 million. Au Mali, il y a plus de 330 sites d'orpaillage artisanal. Au Rwanda, il y a un projet financier. Il y a un couloir de défini. Il y a un Minkara Soudan. Il y a un Côte d'Ivoire. Il y a un Ghana. Il y a un Burkina. Pour qu'il y ait un couloir de défini avec l'appui des sociétés minières. Nous avons permis de boulot. A dɔn cogo di ka c'est-à-dire ka fɛɛrɛw sigi sen kan sanu bɛ bɔ yan nɔ n'i ka sanu sɔrɔ sanu bɔra yɔrɔ min na i tɛ bɔ yen nɔ ni sanu ye dɛ i bɛ bɔ n'i ka wari dɔrɔn de a nafa y'o dɔrɔn de c'est-à-dire taxe bɛ créer couloir kun de ye ka gugoro formaliser ka tile di État ma c'est-à-dire yɔrɔ bɛ jɔ ka gugoro k'a la ka tile di État ma fɛn fɛn b'a kɔnɔ i ɲɛ b'a la maa o maa b'a kɔnɔ i ɲɛ b'a la a donna cogo di a bɛ yen cogo di a bɛ kan ka mun kɛ i ɲɛ b'a la o ma kɛ jamana in kɔnɔ dɛ a kelen t'an ka dugu kɔnɔ. Maintenant, pour qu'il y ait un effort tant qu'on ne passe pas au comptoir, c'est-à-dire au couloir d'orpaillage, l'État ne peut pas tirer profit. Couloir d'orpaillage, il au couloir d'orpaillage, il y a Hakedodi, c'est-à-dire du boulot. Nous, il y a Jatemine, c'est à dire au Bissaka Datemine permis d'Okasisa. Code minier qu'on a mis Sevenendo. Abidi, ministère ministère. Ani administration territoriale, ani mairie, les collectivités locales, devaient co-ingérer. Maintenant, à ce niveau, par exemple, permis de nos systèmes, comme il y a permis 492 km², ou bien l'exploitation kala. Au de nos c'est pas trop cité artisanal de Mounumbe Nino. Où il y a eu, n'a pas de sanu ni de Malboro et Sanu Boyambi. Permis de Mimbolo, nous avons 1 kg sur le bord de Kurba de Borafano Fedron, ou bien le cadron, car généralement, vous le drobez à pop, allez. On les chasse comme un malpropre. Et à mon frère, en 2019-2020, j'ai été mandaté par l'ONG Asphalt 21, où il y a un Francis de Cana ou études Kéan. C'est moi qui ai fait l'étude à Kinyaba. Et je vous assure, j'ai été. Ils ont failli me tuer là-bas avec des Kalachnikov. Parce que les salons sont racistes, permis de il va sur ça, donc permis d'exploitation, ou il va sur donc permis de recherche. Dans ma mort, ça nous baudront. Généralement, il va sur la société de Takalama. En gros, les sociétés minières, il suffit, ou bien, ou balan, dans mon boulot, on va rechercher au cadre, nous, il y a dans ça, nous gagnons. On peut permettre de nous avec un droit. Le nom qui est raciste. Étatique de fois sur au Sanouma. D'accord. Au Sanouma, nous assistons. La plupart d'entre eux, c'est le sous-régional. D'accord. On va profiter. Les Burkinabés. On va profiter. Toi, il y a solution. Et puis il y a comment là-bas. On a fait un bureau de placement. Pour que problème posé. Donc, il fait un sous-traitant pour les ou seigneur. Ani do fana fotuguni ko permis ka cha kwa aklache be jamana fama dodi donc ko do fana question posé ko o fana bo o konna nani ko amiga sa bisa ba sa mo fo ko kuma ferete mi mato o ko me se ga josira lawa do fana ka nyingali bo o le ka pratiquement ko ani do fana question posé ko mo na ko ferete se ga ke ga taxi konna na exportation SM beke au traitement beke ko faire c'est ça on fait là wa nous metake ko faire voilà bon nous metake ko faire ou faire voilà d'accord éviter là-bas et puis mettre comment là-bas et puis après on va faire ça parce que là tout drama voilà nous reste 5 minutes il y a fama maintenant ko il y aurait bella jelena ni sigi kam mali
société minière ou la jabi ani ka état ka yɔrɔ la ka code minier lajɛ sariya bolo min b'a kɔnɔna na taabolo ɲuman ye min ye bi code minier kɛra tiɲɛ don a kun kan ka kɛ tan mais hali bi baara tɔ bɛ hali bi min kun kan ka kɛ maintenant ne bɛ min ɲini jamana fɛ u ye dɔ wɛrɛ mais u k'u cɛsiri hali bi pour qu'on puisse avoir une connaissance sur notre sous-sol absolue sur notre sous-sol. Bon, la connaissance absolue, on ne peut pas l'avoir directement, mais c'est un travail qu'il faut entamer. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Oui, commission folle, c'est-à-dire refaire toute la base de données, refaire le cadastre minier, refaire la cartographie géologique du Mali. C'est ça que l'État en a besoin aujourd'hui. À chiter, l'État refaire quoi. Le cadastre minier. Cadastre minier, qui date de 1960. Et qu'on mis français. Non. On fait la cause à nous. Ah bon? D'accord. A détail l'information est c'est-à-dire la connaissance sur notre sous-sol devrait être un acquis. C'est le préalable, c'était ça. Avant même de parler de l'application du code là, on devrait s'intéresser d'abord à la construction du savoir, c'est-à-dire la base de données du cadastre minier et la cartographie géologique. Oui, bara follow. D'accord. Bara flana pour que secteur minier, par exemple, l'artisanat c'est ça. L'artisanat minier, ni société minière 15 000, il y a des fragments, c'est 14 000 et quelques personnes, alors que le site minier emploie plus de 1 500 000. Ok. 1 500 000. Pourquoi je me dis que la face sera là? Il y a plus de 60% sont soit des Burkinabés, des étrangers, des Chinois, mais il y a des et j'ai côtoyé avec eux sur le terrain. Donc, au lieu de bien un terrain fort, à manière à City Doga, wallahi, n'est pas à City Doga, à 100% des étrangers. Il demande qu'à des États, il y en a. Maintenant, oui, ben non, il ne paye pas d'impôts. Il n'a pas de courroux, il a courroux sur le droit. Bitana est tiède. Il y a ta fou, tarana est fou. Mais ni malais baragato baragato. Voilà, donc pour que la solution soit là. On peut ni malais baragato baragato. Donc Diago avait dit. Voilà, c'est ça parce que il va voilà des voilà. Parce que toi tu as les malais si le malais même refuse. Voilà, donc il a dit Diago a Mohamed Awarine a comment on dit là. Je profite pour saluer l'initiative du programme de gouvernance du secteur minier, le PGCM. PGCM est barabado que jamana ngona sa dulu temene ngona. Nous avons gafé de fait à Flani. D'accord. Ou gafé de Flani. Ok. Maintenant, ou quand manière de procédure de suivi et évaluation de contrôle environnemental et social là, il y a qu'à faire des pour que jamana se gagne nafa soro sera dans soro sans ou bien un dugoro dugoro na foro là. Faut qu'on a couloir de ski. Ok. Quand on a dugoro à clé de état. D'accord. Ça va s'entendre. Il t'a dit qu'avoir donné ça nous répétons. Ok. Donc monsieur Koulati voilà. Nous n'avons fort comme n'amba une situation à oui. Halka dans l'école dont tu as sagir soro ou be kala na gwanga tla kala na halka dauma ni ba situation go fo ni bora ça mi tla ka saka to d'accord clean fla ni ba situation so ma wuli retour go retour fem be ka fo ko retomber quel retour tu vas avoir barate ka ke ok donc ni ka jija ku de baraka dale ni ka barake ka sharia ko c'est la puissance publique. Nous devons aller à bon cas fort bon voilà situation de la Willy avec une tour là surtout là au niveau code nous on tient à contrôler là mais il est bon il est là mais comme ça quand nous battre la baraque ou tu sais la baraque sur quelque parce que situation de Sénat qu'on est attendez c'est que c'est le banque d'accord donc nous quand fait nous te gagne de comment alors école donc chakero so ka sajkero so ka barara durusen la barara so mais ka adabo de comment ali jamani fana ka soro ka yakubaya d'accord ni barati ka ke un peu nous faire nous ka ke fudo bon maintenant concernant le problème de raffinage là voilà il pas à conclure mais signalé il y a un très point raffinage il faut qu'à il faut état de cas à déterminer usine d'affinage de règle malade on fera raffinage usine d'affinage kasserau bla nous c'est gâteau sanu jara ka poko na faka sur la c'est là on ajoute de la valeur ajoutée c'est ça qu'on appelle la valeur ajoutée on est na faka bon ni jamani bisika demeke halni afala tout là
comme Ghana a fait tout le monde, tu l'as fait, moi, tu m'as dit non, ou nous, moi, ben, nous, c'est qu'à n'en la foulée, le pourcentage de ta, tu as le pourcentage de ta, raffinage béquet. Donc, quantité de fois, là, ce qu'il y a des béquets, ça. Là-bas, pour les créer, poisson dit là. Non, il barquera sur le plan connaissance géologique du Mali. Ça, le borom là, a donné globalement, et puis, comment dirais-je, il y a la cartographie au 50 millième, au barré d'Amena, Mado Adjora Koumugama. Donc, au début, c'est gars. Bon, en tout cas, pour que les claquements sont dit là, quoi. Et France, vous me faites pour les claquements là. Moi, j'ai travaillé à Sayoula. Sayoula, j'ai suivi la mission avec le topographe de Sayoula. Est-ce qu'il y a le point géologique où on devait, auquel on devait relier la mine pour faire tout le reste, la cartographie haute, a tombé le bornage. Le bornage, avion Takana a mené, ou a sur le français, ou l'Institut géographique national, avec dividende là, à point de bibliothèque. Ce qui a dit là, il y a des points essentiels qu'ils ont toujours ça dans leurs archives. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Nous on va cramer au frère. On va décider là, sinon on va décider là. Donc maintenant, ça nous d'abord, ça nous jɔyɔrɔ ka bi bon kosɛbɛ jamana ka sɔrɔ la bi. Tiɲɛ. Mali yɛrɛ jɔ sen bi bi in na sanu don. 75% du produit d'exportation. Sanu bɛ min d'a ma bi jamana ma. Fɛn foyi tɛ min b'a di jamana ma ka tɛmɛ sanu kan. Sanu bɛ kɔri place min na la a bɛ ka ca ni san 10 ye. 10% du PIB. A y'a fɔ cogo min na. Mɔgɔ min bɛ baara kɛ sanu kɔnɔna la dama baarakɛla a ka ca ni 1,500,000 ye. Tu as une minute seulement. Voilà. Donc maintenant, la solution, cadastre minier mimbe, a organisé quand transparence. Na faut donner min faut, jamana nyamoko fonctionnaire ou c'est bon permis na. Donc maintenant deuxième chose oui ta dama barakela organisé quand ou ka sanu be botogodi, ou ka sanu be fere togodi, jamana ka fere ka organisé. Donc maintenant un point yoro donc qui est très important, ça c'est l'impact environnemental. Il fallait mettre la djebbi. Amérique na tunu. Sanu botogo jugu dama barakelaw fɛ mais o tɛ dama barakelaw na o ye jamana de b'i jɔ a jɔyɔrɔ la parce que jamana de tun bɛ se ka organiser pour que u ka kɔlɔlɔ kana se an ka sigida jiw ma cogo min na Bagoye fana b'a la Bagoye fana b'a la a ji bɛɛ nɔgɔlen don ba dɔw yɛrɛ bɛ a bɛ ɲini kana datugu dernière chose o ye la diversification des ressources minérales c'est-à-dire fɛn caman bɛ anw fɛ yan min ka girin ni sanu yɛrɛ ni ye lithium ta bi c'est un produit stratégique c'est une substance minérale stratégique bauxite doyen barako la on va se développer alors que ni ferta manganèse le calcaire à bébé Mali même le pétrole le gaz à bébé d'accord donc maintenant le Mali doit penser à la diversification des ressources minérales on a tenu sanu doron sanu mais c'est ka bando là mais calcaire bien bauxite bien uranium bien mais pourquoi même phosphate engrais ko problème même bandala n'a sera ka exploiter est-ce que mo ko ka ta mo ko reta ta kana OK voilà donc me foli la ça vraiment d'accord vraiment au ka jamana jola OK j'avais une mission abela ja ko jugu d'accord surtout avec photo dunkana vraiment me foli la ça d'accord Bakari Korofote vraiment monsieur Konaté professeur ingénieur Konaté vraiment merci beaucoup Bado attendant dans le drama donc une prochaine fois placé dans le aïe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. C'est nous qui vous remercions. Djibril, vraiment merci beaucoup. Amana Makoumana Djouala Wati Ibina. Donc vraiment merci. Docteur, vraiment Pléa, vraiment merci beaucoup. Anyoulé, vraiment il n'y a pas de problème parce que Djokoumado. Donc Bouakar, vraiment Korofo Flé. Donc aussi c'est comme Wati Moudinama, Télera, Fulkambe, on a juste une minute. Puis maintenant, mais profiter comme Mouya Ndemaka Barake. Ok, là, mais il faut qu'appelle à Yélo, maman, vous serez le monsieur Flatel. Mali kono ani Mali ko surtout munu be Mali ko lu chama ne ga message na conseiller ka tene munu be afia no rega vraiment be fo appel jere wala mando wa mam ama se ga be ka question poser ko wa ke to nyinike limano fe sabula question ko cha conseiller ngani ala sono ma afora chugam na tna danima shin be question na note ka bla chugam na mi ma to am se ga a question poser
ni invité au coup. Merci, voilà. Merci beaucoup. Moi, en demain, Kabaran ou Ambolo, Amta, Chirufula, direction Bala, Mouye Bangoni, donc Djeneboula, Ousmane Souré, vraiment merci beaucoup. Allez, Kerefei, ma Baragala Djolon Doba Kerefei, Mouye les ressources humaines, les commerciaux, Ambe Apana Befo, vraiment merci beaucoup. Sans oublier Sangaré et le caissier. Donc, amène responsable technique, Bouya Ambi Ifoki, Walmadon, mais à la production, réalisation, Mohamed Keta, le russe, Mohamed, agneau de foi, vraiment le maestro. Mohamed, vraiment merci beaucoup. Mohamed Keta qui a fait Adama S. Koulibaly, Ani GMT, Moussa, Moussa, vraiment merci beaucoup. GMT, nos bois de Mouye Abou officiel, allez me congéla. Na bois de Amta Mouye Régie, Daouda Kona le Béni Watina. Omo, vraiment merci beaucoup. Coach Diara, Amani Neko, Mouye Abouaka Traoré NB, Ani Chaga Koulibaly. Voilà. Mi chauffeur ambu fana fo sanga ani wati bela na fo ante nyino fana ko obe wuli benye o be da be ko fe Lamine Traoré Seydou Diallo ani Sou Diallo ambu fo ko waliñ mando amani na gardien fana ko duguma mi Chekurani Moussa donc ambu fana fo wa amani garde national ma fana ko ambu sanga ni wati bela no ko marfa ko mi aka garder vraiment garde national ma fana fo amani na musoroba bela jeno ko mi assistant Koulibaly Sabalbougou assassin para ambale fosso tiba mu amnata sempara tene ko wa jamana kuno madame Touré jarama kunati amani ne bo no temena ga bo mu pamina sumuni amani ne ko ka fara go aidraka boaki aleta no bore dro amé Traoré Mamadou Mouri amani ne ko Abidjan Baba Thiam hippodrome la police de Ségua le commissaire monsieur Badra Alou Diawara mi Abdoulaye Karim Bagago Baga ani comme tu Jakité ambale fanafo la police de Kadiana, Koulendiaba, Ambale Fanafo, voilà, Ambale Fanafo. Nous te mettons à bord de Samedi Maé, Amba Afo, Ani docteur Madame Diallo. Vraiment, sans oublier, Ambou Fana Bella Djenfo. A dit mon béga, Ani Amsarni Fombi, Moukoulubana, Ambou Bella Djenfo. Vraiment, merci beaucoup. Draman Trakora Amane, comme Almam Trakora Manager Flefago, Ka Bella Djenfo, Ka Kounchen Djé, Ousmane Chérif Madame Aydra. Kramoke, vraiment, merci beaucoup. Ambi Foki Walmadon, Ika Deme Ka Bella Djenfo, Nala Maga Djoaira. Dimanche prochain, Amignon sera invité pour la. Merci beaucoup. Akambe.